Idris Martinez Konibo Palato Jigia Hechatigi Fantanu Jigia Idris Setan Jigia Kamera Chafla Alikla Konibo Horaye Dengoro Keneba Hey Kojugu Yafa Fantanu Demeba Awi Awi Kojugu Keleba Martinez Idris Martinez Konibo Fantanu Jigia Yadimenu Jigia Paladalo Jigia Martinez Kojugu Keleba Idris Malion Jigia Ivarion Jigia Burkina Faso Jigia Tungarage Jigia Idris Kojugu Keleba Idris Martinez Konibo Yatima Jigia Idrissa Pandanu Jigia Martinez Dengora Keleba Penyane Malukuma Balitigi Keleba Balman Facebook jama au salam alaikum. Caya foto ko mina dongili kono fenyina mani kuma bali tigi kelebaga o yere de do Idris Martinez Konibo ni wakati na ka foli se bema ko mi nyanja fa onyana to ko mina shuina kuna foni dama doniya be ankanga munda au haklinaka jalo che la team Martinez au be fereke au be vidéo partager groupe be kono folo jani nyere ka do partager kono lala ay vidéo partager anga kele asera afriyu boyoro masisa mba fanga kele muna parce que ne kele ma kele nke ma chama dona an fe kan deme kele na wandi ya e kele yere sera ka abuti aw didu aw munun be yan tous les jours aw te segen aw te nyina aw munun be yan partager la tous les jours ne be se ka fo ngoni ya e kele sera ni niveau ina bi aw didu kele ma gagner folo de parce que hal 600 an ma se ka bolo da dengoro kan folo nga mena ko yira aw la shuina ni ala sonama information fen fe bi kuna foni abi Shuina ni ala sonama a bebina yira aula ni yan balmake doy minye Idris Martinez kanu ka do studio la ka sombo ka da Idris Martinez Konibo la ka fay ko son jaranye abunyanama wallahi ça me va droit au cœur son jara ere di anga lame fenyina mani kelebaga Allô? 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 Oui, interga munebe, ibe kan wole mbeki ka téléphone raccroché munebe. Ite wole ko fa ni mo ka téléphone raccroché ay wole ba dabla ça s'il vous plaît. Obe haketu mbalmo. Idris Martinez Konibo Palato Jigia Hechatigi Fantanu Jigia Idris Setan Jigia Kamera Chafla Alikla Konibo Horaye Dengoro Keneba Hey Kojugu Yafa Fantanu Demeba Awi Awi Kojugu Keleba Martinez Idris Martinez Konibo Fantanu Jigia Yadimenu Jigia Paladalo Jigia Martinez Kojugu Keleba Idris Malion Jigia Ivarion Jigia Burkina Faso Jigia Tungarage Jigia Idris Kojugu Keleba Idris Martinez Konibo Yatima Jigia Idrissa Pandanu Jigia Martinez Dengora Keleba Penyane Malukuma Balitigi Keleba Jinetigi Keleba Chenikele Como digi Keleba Ah oui Arna Kelu Keleba Chie
Jina muzonin tigi bekele chemi fe. Idris Martinez konipo. Ni chega adisema abadani ni galon tige koni awe boy kama dere biri tigi minedo ate koli kola cheni gele kunga gele. Idris Martinez iga war peremila jina musunim blabti iga war tagana na mbe baraki avec un million chama yame. Voilà, donc balma Facebook jama comme ñoo de fo onyena assalamu alaikum tuguni awara nyabala de ambita barala an segenen ka bo bara yoro la ambe klaka na kuna funi o dawma billahi dangoro ko kelen nya fo onyena ngo amando ko nga nya fo o tuguni ngo ambe ala de bulu nyen kuma fo wi amena ngo warbe dangoro bulu nga ala de be on bulu obe haketu obe une seconde drondia nga video ni blanga groupe kono anga soro ka doni kuma ye ma munun be ka douter al shini ko na soro ko dengoro ko akeba ko ve keta ko mena du detail be la ka detail be di o machine ni ala sonama no re fo dengoro nyena ibe boli nga ibe se dandugu tanke war de be ka boko war te ka do e dengoro be système labandon ne Idris Martinez ko ni po ba labandon o de la ntunya fo mko chama nyena nguku usimbone ka kelela ngo parce que cheo cheyi jone nyeni kele na metani minali damne la dengoro ka mko krefe mko de be ka minefolo donc ni yoro la ka fo pititi nyena ki tarita kumana voilà ika kegun tu es intelligent ko flen ni niveau mna ni 600 Allah akbar ayen kono dron mena le image ira wala 100 galon tigala le ba fo ka serve bara ba ko fe no de fo ngan tato de prévu contre prévu dalilu contre dalilu. Mais jano che sarafo bi amena doni fo sarafo kan tuguni parce que atungo kabi na bo amma e tuguni muna ma bo parce que Tim Martinez kun jolendo do anye amma e kene kono la tuguni mais antara duga groupe kono antara duga groupe M5 kono mena fo yo muna sarafo ma bo tuguni wari mineli kadi de ngani be wari mine iba mineli kan fene fo de an yere kam mo doronte de M5 mo ye bundeli munda sarafo kan billahi ayaw kepeu ngo shina ayaw klo bobo ngache vocaliser pour éduquer au fana be no doni dengoro fana na ka système mo u ka clan mo u tara plan mun ke kubna sarafo la jeya aw kana presse ngo Idris Martinez ko ni podi do sa ni sera na analyse la dre ko ngolo be wuli mena be daw machine parce que u tara olu mo no fana ambobinde doni quoi groupe ku nyagalen badu ku be ka wuli sarafo la groupe ko no fa ku me ngana wuli sarafo la tellement que sarafo dongo bana anana fo groupe kono de ko piège de kundo kale kumeka piège de da dengoronye mais sauf que sarafo be kanyina munko Idris Martinez Konipo est partout moi je suis partout sarafo atara okuma mi fo eno iba e ka fo okuma te tien to di parce que sarafo Mohamed le parrain fo États-Unis nga folie berebele babaye atara fo e ko ale ani Ivan Lion Ivan kure olle kum be mankandu ko pour que ko ka dengoro piège sauf que oya soro Lion Ivan yere tu ene wole ka fone yana kale yere debal bana sarafo kan ko ina ko non ko tellement ko buana le kungolo makale ko mininga na dingese nga do akono kale yere de sarafo tuna do kele ina ko me ka kira molo ala ko dan awya Lion Ivan yere ko direct do ke muna ko mbora ka sarafo goshi donc le fait que sarafo tara fo Mohamed le parrain yana ko way ko piège de kundo kale Lion Ivan benkando oya soro Lion Ivan ni ne bora kuma na lati 1 minute bo nyo fo Mohamed le parrain yana ngabe ki ambobine ngo parce que neni Lion bora kuma na 600 ngo bo atado abna mu fo tuguni soit abna afanya na ko poison d'avril do soit abina na manamana kando ko no fanya mais aba donc afoko malien deun jolendo anye nyo de fanya na ngone ta kele de malien deun de ba kele malien mena essayer ni wakati na ambalma ke dobe no komi ale kuntara dengoro ga yoro la bi ale radio barakela do donc atara ay information de madonu tunye no amena ale na sira ka ale soro ni wakati nkono lala na soro doba ale bolo ka fanye anga essayer na sira ka ale soro folo na connecter lindo parce que tu as wolé sans il était connecté amba essayer na sira ka damne na ale folo suis na information berbe daw ma sanima. Allô Idriss. Oui, bonsoir mon frère, comment tu dis?
Ouais, dɔnni yɛrɛ dun ko tɛ. Alhamdulillah. Kan jumɛn de b'aw da yen nɔ? Non, kan foyi t'an na, an kɔni an bɛ Bamakɔ yan. Bon, ne yɛrɛ kana ne kunnafoni dira radio so dɔ kan Bamakɔ radio privé dɔ kan. I bɛ téléphone fɛngɛ parce que i voix bɛ ka fɛngɛ cogo dɔ la quoi. Awɔ. D'accord. Donc voilà, i ko ko bi k'i ye ne ka vidéo ye donc aw yɛrɛ y'aw senfa ka se Dɛnkɔrɔ fɛ yen ka taa lajɛ ni nin ko in ye tiɲɛ ou pas donc aw selen Dɛnkɔrɔ fɛ yen nɔ aw taara sɔrɔ a ko bɛ cogo di? N'i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan quoi. Idriss Martinez ne yɛrɛ taara ne jigi wari la. Parce que ka sababu kɛ ne terikɛ dɔ bɛ yen kabini salon sunkalo waatiw la. I b'a kɛ to dɔ ye n wele kan ka ok. Kuma ye. Ale y'a den ka fɛn fɔ ne yɛrɛ la. Ale 40,000 baara de ɲini k'a b'o kɛ. Bon ale taara o kɛ sisan nɔ fɛn d'a ma semaine d'a ma fo jusqu'à présent a bolo ma se ka da wari kan. Depuis salon sunkalo. Kabini salon sunkalo ma se. Donc an dontɔ filɛ sunkalo la o fana b'a kɛ san kelen. Voilà, a bolo ma se ka da si kan chaque fois ka rendez-vous d'a ma. Mais e min yɛrɛ ye radio baarakɛla ye n ko aw de bɛ a commentaire kɛ aw radio baarakɛlaw yɛrɛ de tɛ Dɛnkɔrɔ commentaire kɛ wa donc ni e ka mɔgɔ gosir'o la n ka cɛ est ce que e yɛrɛ nɔ t'o la? Ne yɛrɛ nɔ b'o la o de hukumu kɔnɔna na ne yɛrɛ wulila ka taa a yɔrɔ lajɛ n'o tɛ kabini Ala ye n dan ma se mais ne terikɛ fana y'a kɛ ko dɔ kama pour que ne kana se ka bɔ a kalama. Bon bi donni kama ne yɛrɛ wulila ne taara lajɛ ne yɛrɛ mɔgɔ min ye ɲɛ la fo ka ji ci ɲɛ kan. A ka ca ni mɔgɔ 200 n'a kunkanfɛ fɛn 13e mɔgɔw fana ka mobili tun bɛ yen. Bon dɔw bɛ yen kabini 8 heures k'olu ma daraka d'u ma foyi bi mais mun yɛrɛ digira ne la a ka ko la parce que a ko diɲɛ don o don k'ale bɛ mɔgɔ 100 de balo. Bon n'a fɔra ko mɔgɔw taar'u ka fɛnw nɔfɛ e ma dumuni d'u ma o fana ye ne tɔɔrɔ dɔɔnin ani mɔgɔw bɛ jigin ka taa ji fana ɲini k'a san k'a min. Ko bon o mɔgɔ tɛ baara la bilen ja tiɲɛ yɛrɛ tɛ a bolo a bɛ ka mɔgɔw ka wariw de fara ɲɔgɔn kan k'a di mɔgɔw ma. Ne y'o fɔ a mɛnna o. Voilà bon ne terikɛ selen yen nɔ ko k'a ka taa kami 1 san k'a ni fɛn dɔ 600 la a taara o fana san tuguni jusqu'à présent a bolo ma da si kan ne yɛrɛ tun taara k'a bɛ taa convocation tigɛ K1 na. Bon a taalen o la sisan nɔ bon ne taalen ni n ka barge carte de presse ko ne ma ko ne k'o dogo ko n'o tɛ ko ne kana na n yɛrɛ identifier jama la. O b'a sɔrɔ ka mɔgɔw bila tɔgɔ sɛbɛn na direct la ne terikɛ kɛra mɔgɔ 3nan de Bakari Kamara a sinna k'a tɔgɔ sɛbɛn ten. Mais tɔgɔ sɛbɛn kun ye jumɛn de ye wari de kun kan ka lasegin wa ou bien mun de kun kan ka kɛ baara kura de kun na k'u ye? Wari de kun kan ka segin parce que mɔgɔ 200 ni dɔɔnin si ko k'u mago tɛ baara la bilen k'u ka wariw de di. Ouais parce que an ye pyramide carte déjà o mɔgɔw y'a faamu ko wari tɛna se ka kɛ parce que a bɛ k'u lamunumunu a b'a fɔ samedi a b'a fɔ lundi a b'a fɔ mardi a b'a fɔ samedi dɔ kɛr'o la donc ne ko bɛɛ ka t'i ka wari de nɔfɛ. Suguya yɛrɛ la a kun ko mɔgɔw ma ko juma parce que juma tɛ baara kɛ. Pour que ni mɔgɔ taara ka rendez-vous wɛrɛ d'u ma mɔgɔw ko k'u tɛ taa bi en tant que wari. Non tiɲɛ na n yɛrɛ image ye jama ko kun dan don mɛnɛ jama ko kun dan don image bɛ yen u bɛna tila k'a dɔw yira sisan. Ne taara kabini midi ne bɔra fo 17 heures. Bon e taara sɔrɔ polisiw kɔni tun kɛlen don ka yɔrɔ encercler. 13e mobile tun bɛ yen a yɛlɛ yɔrɔ yɛrɛ la ne siɲɛ fɔlɔ de ka se ne yɛrɛ ko n terikɛ ma ko n tɛ se bilen. Parce que mɔgɔw bɛ ɲɛju ni hinɛtɔniya kan fɔ la dɔw yɛrɛ ko k'ale ka kɔɲɔ kɛra ala ma kalo 1 bɔ ale taara kaso la parce que ale ye wari juru ta mɔgɔw bolo. Bon dɔ fana bɔra fo Burukina ka na ne yɛrɛ jigintɔ ne ni ye ɲɔgɔn ye a ka lafgardi dɔ k'o ma kɔgɔlen dɔ Borowara dɔw. Ko donc k'e nana k'a fɔra k'i ka baara ma ɲɛ ko mais k'an ye passe d'i ma ko pour que ma taa cɛ ne ko k'ale tɛ se ka taa ale ye mun kɛ Burukina ka na ni wari in ye k'ale tɛ se ka se en tant que a bolo ma bon bɛɛ ne. D'accord donc vraiment o ye alamisa wɛrɛ bɔra a la alamisa hali ne bɛ n ka heure sɔrɔ ne ta. D'accord vraiment an ka fɛrɛ kɛ cogo min na nin ko in bɛ se ka ban mɔgɔninfinw bɛ se ka lafiya quoi sinon dɔ kɛra quoi. Ne kuma sula bi dɛ. Ouais. Mais kuma caman fɔ sungurubaw bɔ sungurubaya la yanni ka taa station bɛɛ ta ka essence kɛ mɔgɔw kun ko olu mun ka wari b'u bolo ci. C'est vrai. Ale marabaga artisanat kɔnɔna na a bɛ marabaga minɛnw ni feere artisanat kɔnɔna na a y'o wariw de fara ɲɔgɔn ka t'o di ma a bolo ma da ka. D'accord i ka fɛn bɛ ka cracher dɔɔnin n bɛna essayer k'i bila n bɛna image dɔ yira mɔgɔw la an bɛ tɛmɛ ni ko ye i y'a mɛn.
ala sɔnna ma ɲa merci mon frère ala k'an to ɲɔgɔn ye tiɲɛ de bɛ bange n y'o de fɔ mɔgɔ ye n'an tugu tiɲɛ kɔ dɔrɔn sinon au début mɔgɔ si tun tɛ ka da ne la mɔgɔw tun bɛ ka ne nɛni de ka ne buruja nka bi ala ye tiɲɛ bange tuguni i n'a fɔ toujours. D'accord minnu bɛ kan wele n b'aw deli a y'a kɛ ala kama aw kan weleli jɔ aw delila yɛrɛ de quoi minnu bɛ direct kɔnɔ dɛ n'aw bɛ k'aw tugun kan wele ko aw bɛ fɛ ka kuma vraiment n b'aw deli n tɛna mɔgɔ ta n tɛ fɛ ka kuma mɔgɔ fɛ aw kana na n wele ka n ka direct tiɲɛ manamana ko la n b'aw deli yɛrɛ yɛrɛ de quoi parce que n tɛ fɛ ka dimi bi quoi n tɛ fɛ fɛnɛ ka mɔgɔ bloquer donc a ye n weleli dabila s'il vous plaît. Maliyɛnw n bɛna essayer sisan ka ja dɔ yira aw la n y'o de fɔ aw ɲɛna an ka kuma ye prévu contre prévu dalilu contre dalilu o ye anw ka slogan ye donc ni wagati in na an ka jɛ bi dɛnkɔrɔ ka yɔrɔ tun bɛ cogo min na an ka o ja fitinin yira aw la n y'o de fɔ aw ɲɛna n tɛna fɔ ko n bɛ taa polisiw ta en pleine opération ka polisiw ɲɛdaw ni fɛnw bɔ mais de loin pour que aw bɛ se ka da la mun ninnu ma se yen mun ninnu ma taga ko dɛnkɔrɔ ko kɛ bɛ dɛnkɔrɔ kɔ bi komi n y'o de fɔ aw ɲɛna don fɔlɔ min na n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna n ko 13e mɔgɔw tagara dɛnkɔrɔ ɲini aw hakili b'a don na a don tilala direct la dɔrɔn a taara i jɔ n t'a dɔn pâtisserie dɔ la ka direct kɛ k'ale bɛ yen ko ale tɛ yɔrɔ si o dugusɛjɛ a taara i jɔ a ka da la ka direct kɛ k'ale bɛ yen o bɛɛ ye ɲagaralabɔ de ye mais aw ma Idriss dɔn ne y'o de fɔ aw ɲɛna sa aw tɛ Idriss ka kɛlɛ dɔn aw t'a dɔn Idriss mana kɛlɛ daminɛ a bɛ déterminer cogo min na n bɛna kuma kelen fɔ aw ɲɛna maliyɛnw aw ɲɛ b'a la ne kɛlen don ka n ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ bila san ka ɲɛsin dɔnkɔrɔko kɛlɛ in de ma yɔrɔ o y'a ye ça fait plus d'un mois n tɛ vidéo foyi kɛ ni dɔnkɔrɔko vidéo tɛ mɔgɔ caman b'a miiri k'a fɔ ko wayi ko parce que ko ni Idriss bɛ ka kuma dɛnkɔrɔ kan k'a bɛ lajɛ dɛnkɔrɔ nana sɔrɔ ne bɛ lajɛ n y'o de fɔ aw ye ne de ye tɔgɔ di dɛnkɔrɔ ma au contraire ni ne ye vidéo kɛ dɛnkɔrɔ kan k'a bila o ni ne bɔra dɛnkɔrɔ la ka taa n ka vidéo kɔrɔw kɛ n tun bɛ vidéo minnu kɛ aw yɛrɛ ka taa dɔrɔn ka taa lajɛ a bɛ lajɛ cogo min na aw yɛrɛ ka taa lajɛ mun layɛli ka ca ne bɔra yan muso min ko a ba y'a ka so détourné muso in taara a kuma fɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila kuma in ma taa yɔrɔ si mais ne ye sigi ka vidéo kɛ muso in fɛ don min na a ye taa lajɛ a vidéo n'a tɛ ɲini ka na se 1 million de vues ma a ye taa lajɛ mɔgɔ dama bɛ o kɔfɛ mun ninnu bɔra ka muso balila dɔrɔn ka kɛ star ye n y'o de fɔ aw ɲɛna dɛnkɔrɔ tɛ foyi nafa de ye dɛnkɔrɔ nafa kelen min bɛ ne kan dɔrɔn o ye a ka tunkarankew ka ɲani de dabila ne y'o de fɔ aw ɲɛna a ye ne sigilen ɲɛ na filɛ nin yɔrɔ min na walayi sunɔgɔba de bɛ n na mais n bɛ ka direct in kɛ mun de la parce que n ye layidu de ta aw ye n ko n bɛna direct kɛ aw ye k'aw kunnafoni ne Idriss tɛ se ka miiri ko nin soli ka wuliba in nin tiriki tɔrɔkɔba in ka taa nin bɛɛ kɛ neige kɔrɔ ne y'o de fɔ aw ɲɛna aw ɲɛ tɛ n tɛgɛ la sisan a nɔgɔyara dɔɔni tilegan in na aw ma ne tɛgɛ kun koyokoyotɔ ye bon o ye baara de ye nɛnɛ de tun bɛ ne kan parce que nɛnɛ walayi f'i sɔnni jukɔrɔla bɛ bilen tellement que nɛnɛ b'i tɛgɛ kan i mana i tɛgɛ ko togo togo a tɛ se ka jɛ hali ni ye tulu k'a la sisan a bɛ koyoko tellement que nɛnɛ bɛ yen i bɛ bɔ nɛnɛ kɔrɔ i bɛ taa baara kɛ n'a fɔra ko dɛnkɔrɔ ko wari minɛ k'o manamana dun ten ko ne Idriss k'an sigi ko k'o lajɛ ala ye maaw da a ma maaw ka kelen ye maaw ka intelligence tɛ kelen ye maaw ka faamuyali tɛ kelen ye maa minnu bɛ yen k'u binna nin piège kɔnɔ u ka fugariya tɛ u ka dangadenya tɛ wa n bɛna kuma kelen de fɔ aw ɲɛna hali PMI Mali u b'a fɔ de ko wayi ko wari tɛ sɔrɔ tan tɛ sɔrɔ tan munna mɔgɔw bɛ taa jouer PMI Mali la parce que u bɛ espérer de k'a fɔ n'u ye 40 don a la u bɛna miliyɔn 1 sɔrɔ donc maintenant ni mɔgɔ dɔrɔn nana ko n'ale ye miliyɔn 1 minɛ k'ale bɛ miliyɔn 10 d'i ma ko n'a ma se a b'i ka wari segin i ma pourquoi i tɛ taa o ko jate minɛ n'i tɛ fɛn min dɔn i t'o dɔn ne y'o de fɔ aw ɲɛna parce que dɛnkɔrɔ ye mun fɔ a kumacogo a bɛ kuma ni ala tɔgɔ min ye a taara maaba minnu gɛrɛ a la o de la ne y'a fɔ maaw ɲɛna n ko dɛnkɔrɔ profitez de vos influences a bɛ taga Racine Sall ninnu komi diɲɛ bɛɛ ka bonya b'olu kan jɛma yɛrɛ o ta de juguyara n'a bɛɛ ye parce que jɛma yelen a nɔfɛ o ye Mali muso bɛɛ minɛ k'a d'a ma a bɛ taga tugu an ka maabaw kɔ Abawani nin yɔrɔ in na n bɛ profiter ka o yɔrɔ fana kunnafoniya di aw ma Abawani talen a fɛ yen nɔ ne bɔra n ye Abawani gosi tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra mais Abawani ni n ka Albert ye ɲɔgɔn sɔrɔ Albert Martinez celui qui gère ma page celui qui gère mes comptes WhatsApp ale de bɛ ne ka fɛn bɛɛ gérer o Albert ni ani Abawani ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abawani y'a yira comme quoi vraiment a m'a min a m'a bɔn a tun t'a kalama yɛrɛ voilà donc comment il s'appelle Kureshi o neveu de Abawani a tun taara Kureshi de bila voilà a taara Kureshi de bila dɛnkɔrɔ fɛ yen nɔ donc dɛnkɔrɔ i profiter comme a b'a dɔn Abawani silen don ka Abawani filmer k'a yira diɲɛ na sinon Abawani tun t'a kalama donc o yɔrɔ la an b'a fɔ Abawani ɲɛna ko vraiment i t'an ka sira kan an t'i ka sira kan an bɔra ɲɔgɔn na donc i n'i ka ko anw n'an ka ko an y'o de fɔ anw ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen min kan o ye dɛnkɔrɔ ko de ye ni dɛnkɔrɔ ko tɛ yen ka ban n'i y'i yɛrɛ jabajɛya k'a fɔ comme quoi i kun t'a kalama n t'a kalama o bɛ hali droit la voilà donc o yɔrɔ la an yafar'i ma donc e ka taa ka bɔ an ka sira kan sisan
Maliens bi dengoro fe kun be to mina mena fitini yira awla police pick up kun be nya fo ya ka bo hakilima ayora kera QG wa muna fene ntumbe ka fo ko me commissaire tanu 13e na dorete c'est pas comme si ni téléphone de benen commissaire ni ñogontia bi en plein rom na kamega kuma ko coordonner non ne ka mo ne wule ci ay ta nya fo ne no de fo ne ka ko bebe Facebook ka o re be ba don nya fo be ay ta 13e na mo mana na mfe mba fo ta 13e na ibe malawa awo ta 13e na ibe malawa awo ta 13e na o mo de ngole bi ka fo ko effectivement oni commissaire ou flin de dengoro fi ko commissaire yere afu nyina ko non ko bikoni ko dengoro ko ku be fere sira la o re la mega commissaire to fa sinon c'est pas comme si nene de commissaire wole a donta botan non c'est pas comme ça mais ne ka mo de be mununu ka dossier be commissaire nunu bolo ino parce que mo de kumbe ka commissaire a to tien mo be ne wole vraiment 13e betan ne afu nyina ngo peut-être abseka ke o ya duguma mo ye mais ne ma dala ni sanfɛ mo be ni kalama donc ni djembe a confirmé bi ko 13e mo yere de kelen do kan ko ta mais donc ne ba fongo alhamdulillah di am se ka fo ko tare parce que on tumi ni ngana jigila tige anga fangala parce que on se ka famu ni ko be ka ke ça fait des mois on est en train de crier sur les réseaux sociaux ko tate ka mene ko société ka bo wa o dengoro kelen be kla kan isiki tukuni kale be préféré ko ka fantan ko warta ko ko di fama ma ko plutôt que ko ka fo ko ka fantan ko warsara malien anga janga dengoro ka yoro lebi obe akeke doni awnya be police mobile jolla kelen fila saba ngonyo le fo e kabako du awnya bu la de pick up jojo le ne nyongo pick up kelen pick up fila pick up saba dengoro nga chesu na ite sumugo awnya be pick up la Voilà, abe haketo doni mena vidéo flana fene la tuguni pour que ka don ka fo ko be ne mo ye munu ko warbe uli yarbe mangana fambe fe Maliens aw koni aw nyebe mo sigilena aw nyebe ni mo fenfe sigilena ni bena ne duga warri no fe chebe ko de fo kuna le ka war madama kati bougie nyo de fo dengoro nyena manifi imeni ka ko la tugu ani nturala o bebe bokelende la Maliens ngo kabako dans dunia de do abe haketo folo mena la jeni siraka Albert soro Albert ale de nga élément clé malila même muso do fene ba mbolo 600 ah tiena o muso yin atoko ko efficacité maintenant ale toko fo oy folo fo ayre ka la maria diano na la maria dian dongodo kan atoko fo o dongo ni ala sonama atoko na fo onyena mais ale fene yan deme kelen na toko mina no akabo hakilima ale non courage ko dando bon Albert tiens la jongi wole messenger la mini wole messenger la sans ni ala sonama parce que là je te vois pas sur Facebook sur WhatsApp il y a WhatsApp ben un téléphone il me direct ganodi mais c'est pas grave mi wole yano
Ouais, M. Albert. Ouais, comment tu connais, ça va? Ouais, comment tu dis? Ça va, on a la foi. Alhamdulillah. Donc, Albert, vraiment, nous devons Maliens nyena. Ne ka tchembe terrain kanga che ko blogu tala nga che edu. I sego ke i an kunawolo i an nimisi wasa. Tiens la blogu tala groupe la do me se ko témoigner ko vraiment tu as bien fait. Donc maintenant me fera mun don Albert. Ni wakati na nga che i be se ka doni foigner dengoroka histoire la doni wa. Depuis ko indamne e aw doni ko la kana se sisamba o gelam nunu ni fem nu sura kono ko et puis aw ka procédure là bas jumendi. Ok, donc salam alaikum. Mais il a mis Jama au Befou. A Befou là. Alors, folie qu'on fait. Mais fait mon regard donc, ou cas donc à faut quand il juriste de formation ni amadore que l'endroit. Ouais. Donc bien qu'on be la tigay peut-être amake juge amake magistrat oui, mais on connaît droit que l'un ça n'ani que banga maîtrise diplôme ne. Ouais. Donc comme kono ambanta fa do kele kono ante confini. Judoman o kera ega bara tiendu mais donia wore bila muto ye. Ouais tiens. Donc hukum kono de ngoro kelen atega ke kunfe. Alors folie ko fait mes victimes mes folie d'amener victimes la follow parce que tiens la nia ye bi ni ko ngolo bara ka senima victimes ne sona follow ka gerana. Ouais tiens. Tanguga kele la walea. Victime folie ko faso de un be fo fin yi kanu fin mi kanu parce que al mo munu mu ka i kanu nu bi ga vidéo chari ka ti la goshi o be a to fangala mo ya famia ka fo ko be dugula ouais donc folie be i kanu ba we wa munu mi kanu ne we folie bla we parce que sababu do fana la sama me o de ta ouais alors Idriss Mado bi be kulo da elendo ka ko man la me ko sebe mais en a donné autant permettre tout ce qui est secret confidentiel parce qu'il y a des fois présomption d'innocence le droit là. Donc nous respectons scrupuleusement le secret de l'instruction qui est le garant de l'exercice d'une justice sereine. Alors antécéka andamaga fin d'oula barça me fait gama do tama me fait do fenyema mabali o beroj mesisa. Donc au hukumu kono o yoro ambo to justice mo bolo parce que ni ay 13e willa gani baranke a kelente parce que tribunal fana mo farala kan anika ni juge ni tribunal te 13e commissaire ga compétence limitée lo ni ay beta kaso boba la a bo juge de la a te bo commissaire la mais commissaire be fo kosebe parce que tiens la nga victime mu nanu soro ko recensé ni i b'a fɔ kuma bɛɛ a' ka 13e na parce que baara dɔ tun bɛ ka kɛ mais baara kɔnɔ cɛdenw aw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan baarakɛyɔrɔ kelen na mais bɛɛ ŋaniya tɛ kelen baara kɔnɔ donc an ka kɛlɛ kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ fɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ mais dɔw bɛ yen u bolo sirilen don dɔɔnin mais o bɛɛ b'a la o bɛɛ ye kɛlɛ n'a tagabolo alors hukumu kɔnɔ an bɛ 13e fo an bɛ besi fo an bɛ tribunal de la commune 6 fana fo donc folie kɔfɛ n bɛna fɔ ko ni kɛlɛ in a ma nɔgɔya nka hali bi kɛlɛ in ma ban mais mun ye détail bababa ye n b'a dɔn bɛɛ tulo jɔlen don k'o jɔ denkɔrɔ yɛrɛ bɛ min mun kɛ bi denkɔrɔ ka dɔɔnin na n bɛ dɔ fɔ ka dɔ to n kɔnɔ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ donc n bɛ n da maga fitinin na minnu bɛ se ka fɔ ni sariya b'a jɛ n'a ye k'a fɔ u bɛ se ka fɔ olu bɛ fɔ mais minnu tɛ se ka fɔ parce que denkɔrɔ ka présomption d'innocence o bɛ respecter diyagoya an fɛ o bɛ respecter diyagoya an fɛ donc n bɛ se ka mun fɔ tiɲɛ don ne yɛrɛ tun bɛ terrain kan donc n taara an ye polisiw ye an ye besi mɔgɔw ye an ye 13e ye an ye terrain kan yen nɔ u n'u ka pick-up minnu kan ka minɛ n'u k'u bɛ yen nɔ olu minɛna mais n bɛ se ka information mun fɔ ni sariya tɛ se ka n jalako la o ye denkɔrɔ nin wagati la an ma kunnafoniya jɔnjɔ sɔrɔ k'a minɛna mais a ka élément clé dɔw bɛ yen nɔ olu minɛna o ni ka fara korobaraw kan n bɛ se k'a fɔ hali complice wɛrɛw minnu tun b'a fɛ yen n'u bɛ bala fɛ yen n'u dahirimɛ bɛ bɔ denkɔrɔ la olu bɛɛ bolo dar'olu olu kan motobaw caman kɛra pick-up kɔnɔ ka taa n'u ye 16 dɔw kɛra fana bon
16 kɔnɔna la fɛn ɲɛnamani minɛna wa fɛn ɲɛnamani ma minɛ wa ma dɔ de ka di fasodenw ye mais ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ fɛn ɲɛnamani ko in tiɲɛ t'a la tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini o kɔfɛ n bɛna mun fɔ mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka ko adamaden bɛ se ka bi denkɔrɔ ka piège kɔnɔ cogo di bon ne ni victime coopéré la victime u b'an mun b'an bolo an ye minnu dɛmɛ k'u ka wari sɔrɔ a ka ca ni temps ye bi na a bɛ 20 yɛrɛ bɔ minnu m'u ka wari sɔrɔ nin wagati la n'u sera an ma u bɛ 30 ni kɔ la donc victime bɛ bi jɔ kɔnɔ cogo di yɔrɔ kelen pewu de don Mali la an tolen don fɛn dɔ de la o ye guide ye guide bɛ bɛɛ la n bɛ misaliw ta Arasbat sanga kun b'a la wagati min bɛɛ ko Arasbat Mahmoud Diko ka kɛlɛ ne yɛrɛ taara si boulevard la bɛɛ ko Diko donc malien an bɛ guide de kɔ kuma bɛɛ car ni guide n'an y'an ka guide ye fɛn min na dɔrɔn maa fanba ɲɛ bɛ ka don o fɛn na donc Umu Jara a fɛlen don ne yɛrɛ ye cɛ ye ne yɛrɛ bɛ Umu lamɛn kuma tɛ muso ma Umu Jara bɛɛ y'a kanu ma diya ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔ fanbaw kelen ka Umu Jara ye ko hɔrɔntigi don a bɛ furu dilan ka Umu Jara ye denkɔrɔ kɔ hali ni Umu Jara ma kuma a ma kuma dɛ ala ko cɛ a ma denkɔrɔ baw ni fɛn ninnu kɛ mais a kɔni bɛ tagama kɔ a bɛ bɔ video la o y'a to mɔgɔw b'a fɔ ni Umu Jara bɛ yen nɔ hali n'a bɛ wari di jinɛ ma an bɛ taa Umu Jara dɔrɔn tɛ n tɛna a kelen ta tɔgɔ ma Sheriff kɛ ka solo bɛ yen nɔ a taara video kɛ n'olu ye donc denkɔrɔ il était stratège denkɔrɔ ka c'était un homme de stratège et puis on est petit ninnu parce que mɔgɔ caman y'a dɔn petit de fɛnɛ nɔfɛ petit dun fɛnɛ ale tun bɛ Amsardine de la donc mɔgɔw b'a fɔ k'olu tɛ don namarako la parce que olu yɛrɛ ka baara olu ka layidu 6 la kelen bɛ yen ko n tɛ namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolokɔrɔ c'est ça voilà donc o fana b'a la o ni Racine Sall ninnu an ka zikiridalaba ninnu donc n'i y'a ye i ma da ko la i fa m'a fɔ ko t'a kɛ de n'i ma da ko la i ka musokɔrɔba ye k'a kɛ o de don quoi donc o de b'a to mɔgɔw bɛ da la ka don a la donc denkɔrɔ o fana filanan ye mun ye mun y'a to mɔgɔw yɛrɛ sɔrɔ denkɔrɔ ka fɛn kɔnɔ denkɔrɔ ye kalo damadɔ ni san damadɔ de kɛ a bɛ bɔ ka kumabaw fɔ mɔgɔ si t'a lagosi mɔgɔ si t'a fɔ ko tiɲɛ tɛ mais Idriss an ka foli b'i ye kosɛbɛ parce que i sababu la i ye mɔgɔ caman ɲɛ yɛlɛ k'a dan aw bɛ video décortiquer parce que ka ko lajɛ ka ko lamɛn o ni ka ko faamu kelen tɛ donc du fait que aw bɛ décortiquer kɛ ka video décortiquer k'a ta seconde par seconde virgule par virgule a y'a to caman hakili da yɛlɛla alors victime ninnu mɔgɔw kana n'a fɔ ko yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ ko pourquoi u bɛ nin wariba di denkɔrɔ ma u tɛ nin di u ba ma ou bien nin tɛ u fa ma n bɛ exemple kelen dɔrɔn de ta n tɛ n da don victime bɛɛ ka kala exemple kelen cɛ mun n'i y'a ka audio joué i ka page kan fo a ko a ka miliyɔn ni kɔ de bɛ dira denkɔrɔ ma parce que a ba kun bɛ problème na n bɛn'o kuma lasurunya dɔɔni mɔgɔw k'o faamuya o cɛ in mun y'a se denkɔrɔ ma n bɛn'o fɔ aw ye cɛ ba baarakɛyɔrɔ dɔ de la 4 problème wulila a ta la yen wari tiɲɛna a b'a bolo baarakɛyɔrɔ la ale dun de y'a kelen ba ka cɛmanni ye wa ale bɛ kɔ kan donc a ba kasibagatɔ sera a ma karisa n'i ma 4 ci ma ne taatɔ filɛ kaso la ale dun y'a miiri a bɔtɔ Bamako dɛmɛbaga kun t'a la kuma tɛ sisan ale yɛrɛ tɛ Bamako ma sababu foyi t'a bolo jigiya t'a bolo ale dun kunna wari hali 1,1 ni tila bɔ fɔlɔ bon cogo di joona ale bɛ se ka 4 sɔrɔ k'a ba bɔ degun kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la a y'a ye k'a fɔ jigiya kelen bɛ se ka kɛ o ye denkɔrɔ parce que a b'a ye denkɔrɔ b'a fɔ k'a bɛ se k'i ka wari lafɔ ne ye k'a lacaya ye o de y'a to a wɛrɛ t'a la Mali kɔnɔ yan a mana telefɔni ta ka mɔgɔ o mɔgɔ wele n dɛmɛ i ka n ka wari dafa n ka n ba bɔ kaso la jɔn bɛ se ka n'i dɛmɛ Mali kɔnɔ problème na ko ka 3 millions ta ka d'i ma an bɛɛ bɛ Mali réalité donc cɛ y'a jigi kɛ denkɔrɔ ye o la donc cɛ in ka cas in kɛra cogo min na tan denkɔrɔ ka victime bɛɛ n'a ka sira de don ni situation kelenw fɛ dɔw bɛ yen nɔ n b'u ka secret dɔn n tɛ se ka n'a bɛɛ fɔ n y'o de fɔ n bɛ dɔ fɔ ka dɔ to n kɔnɔ kuma in ka gɛlɛn kosɛbɛ alors o ye mɔgɔw k'o faamuya pourquoi mɔgɔw binna denkɔrɔ ka jɔ kɔnɔ o ni denkɔrɔ yɛrɛ tun bɛ kɛwale minnu kɛ sabanan ye mun ye mɔgɔ minnu bɛ ka denkɔrɔ kɔnkɔrɔma dun bon c'est normal
Idriss ne tɛ taa yɔrɔ jan. Ouais. Denkɔrɔ kɔkɔrɔma dɔgɔbaw u ka sira nali ka sira ka ca dɔw bɛ yen u bɛ Denkɔrɔ dɛmɛ parce que u tɛ Idriss. Ouais. N bɛ tɔgɔ fɔ kɛ o la o ye Tijo ye. Parce que i n'a bɛ kɛlɛ depuis i bɛ ka ko la. Ouais. Bɛɛ bɛ Tijo la i bɛ ka ko dɔn. Donc e dun bɛ ka mɔgɔw la hakili la kunu. I b'a dɔn quoi Albert quoi Albert ne tun bɛ fɛ n'an tun bɛ kuma an ka vidéoman de tɔgɔ fɔ parce que ne bolo ale ye lagalakatɔ de ye ale ye gulɔmina de ye donc e ma ye ne t'ale tɔgɔ fɔ wa. Sinon ale y'a fɔ maliyɛndenw bɛɛ ɲɛna yan nɔ ko wayi ko ne bɛ Faransi yan nɔ k'ale bɛna taga préfecture la ko ka ne lasegin mais alhamdulilayi bi ne bɛ baara 2 de la Faransi ale b'o fɔ tuma min o y'a sɔrɔ ne bɛ 1 de la bi baara 2 donc a y'a fɔ a ye ko ne bɛ Faransi hali sisan ko n bɛ k'a ka préfecture kɔnɔ k'ale n'a ka préfet ko ne bɛ a f'u ɲɛna ko je les encule i m'a faamuya a ka t'o fana ta ka t'o d'a ka préfet ma moi je m'en fous ko ne bɛ Faransi kɔnɔna la yan nɔ n'ale de nana ne Faransi k'a ka na bɔ an kana olu tɔgɔ fɔ sa ale ye gulɔmina de ye mɔgɔ ɲɛnamaw tɔgɔ fɔ. N y'a dɔn ni tɔgɔ fɔra i bɛ dusu. non parce que quoi an ka mɔgɔ ɲɛnamaw tɔgɔ fɔ ne mana ale lajɛ ale ye comédien de ye ne bolo quoi a bɛ taa fa gulo la ka bo kɛ ka manamanakan fɔ e bɛna k'e bɛna o an k'an pan ale kunna quoi an ka mɔgɔ sɛbɛnw tɔgɔ fɔ. ok vas-y. Donc o la n bɛ fɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ka Denkɔrɔ soutenir a y'u faamuya u ka na de bɛ Denkɔrɔ ko la quoi. Ouais. E bɛ ka radio mɔgɔ minnu fɔ. Hɔrɔnya mana na ka nafolo na bi na caman bɛ hɔrɔnya to yen ka tugu nafolo kɔ. O ye tiɲɛ. Bon minnu bɛ kɛlɛ la ka Denkɔrɔ soutenir ils sont pas comme toi ils sont pas comme moi. Ouais. Là, je parle de moi-même. Moi, j'ai un salaire, j'ai un travail. Ouais. Je fais du commerce, je vends l'or, je vends du bazin. Ouais. Donc, n tɛ se ka nata miliyɔn 1 nɔfɛ bon Denkɔrɔ mana hali 20,000 d'olu ma o ye koba de y'u bolo donc diyagoya olu fana bɛ Denkɔrɔ supporter i bɛ ka supporter la dɔw fɛ fo ka taa i bɛ ka bi dɔw bɛ ka supporter o donc c'est pareil Denkɔrɔ fana bɛ supporter non o ye tiɲɛ mɛnɛ donc ne b'o faamuya kɛlɛ kɔnɔ quoi parce que kɛlɛ kɔnɔ il faut avoir le fair play. Alors o hukumu kɔnɔna la donc o y'a to mɔgɔw bɛ Denkɔrɔ fana dɛmɛ kɛlɛ in na alors n bɛna na point wɛrɛ mun na sisan o ye an ka wulikajɔ ye voilà Idriss an ye sɛgɛn sugu bɛɛ ye nin ko in na kabako don kuma dɔw la fan yɛrɛ dama bɛ to ka kɛlɛ non an bɛɛ kɛlɛla ne ni e kɛlɛla ne ni Denin kɛlɛla an bɛɛ bɛ kɛlɛ an bɛ ja parce que an y'an ka objectif kɛ kelen ye an y'an hɔrɔnkan de di an y'an dalakan de k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in da tɛ to an na Mali ko in na yan donc o kumakan in de y'a to tiɲɛ yɛrɛ la n'an kɛlɛla wagati o wagati an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye ɲɛfɛ kɛlɛ in ma nɔgɔ dɛ n'a fɔra ne ka nin kɛlɛ in ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ n bɛ fama ma dɛ parce que a kɛlɛ ma nɔgɔ n ka cɛ a kɛlɛ ma nɔgɔ walayi ni semaine bɛ se k'a fɔ kalo 1 ni 3 heures du matin tɛ n tɛ non mais kɛlɛ yɛrɛ fana tun bɛ nɔgɔya n'a sɔrɔ a mɔgɔ ninnu caman tun kalannen don mais a fanba ye analphabète de ye i m'a ye donc n'a fɔra k'u kana nin de ta u tɛ se quoi u tɛ se donc o yɛrɛ de bɛ ko in tun gɛlɛya anw bolo dɔɔnin quoi tu vois non. C'est ça. Parce que ni ko karisa ka dossier kɛ a tɛ se ka dossier monter ni ko procuration t'o dɔn problème exprimé mais ni ko karisa hali a signé signature yɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ min a bɛ fili o la cɛ dossier in kɛ man di dɛ mais o bɛɛ la an y'an timinanja ka dɔw dɛmɛ. kuma lasurunya la sisan l'autre jour an y'aw ye tribunal la aw ye direct kɛ an ka page sanfɛ donc aw y'a yira comme quoi ko aw taara kan 1 na ko sisan ko aw bɛna taa soit transmis ta bon bi aw ko soit transmis donna aw bolo kɔnɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o ko fɛnɛ kan. ok effectivement. i bɛ hakɛ to Albert dɔ ye n wele quoi a ye n ka fɛn bɔ haut-parleur la quoi. i bɛ hakɛ to n bɛ segin k'i rappeler quoi. Ouais, Albert. Oui, au fait, effectivement, on a tribunal là, soit transmis pour là. Parce que en fait, pour que quand il télé, on a ce tribunal là, commune 6 tribunal là. Donc, entre la commune 6 tribunal là, soit transmis pour là, on a une vidéo que. Voilà, donc comme vidéo ko ina be jama fari ki nyada bo quoi. Donc denin ku entre muso man de mekele la ku manda ka nyada bo o de la man nyada bo ala directement. Ouais. Donc en sele o la ani sira do soro ulu ko kanga se no bi kata résultat mne. Bon antara soit transmis dama, soit transmis be céléré avec enveloppe pour kono ka date.
Donc o yɔrɔ in na n bɛ n da maga yɔrɔnin dɔ la soit transmis mun bɛ sele n'a y'a ye Idriss m'o bila a ka page kan parce que Idriss b'a dɔn en droit c'est pas légal et normal ko o soit transmis ka publier mais simple convocation o bɛ se ka publier donc o kuma caman kɛra o fɛn ni yɔrɔ in fana da la fo n k'o yɔrɔ souligner quoi parce que vidéo in na fana ko bon même pas o kunna cɛ n terikɛ olu kɔni to yen sa c'est à dire n'o de f'i ye kuma sɛbɛlamaw jaabi quoi non nafa t'o la même pas yɛrɛ kunna quoi voilà donc soit transmis directement donc ani plaignant taara kan un na donc quand un mɔgɔw ye dossier enregistré donc demain olu de kan ka action mener Dengɔrɔbugu la sini ne k'u ye an ka départ ye ka taa Dengɔrɔbugu la donc sini de kan un mɔgɔw tun bɛna wuli ka taa kaba kɛ tɛgɛ kɛ Dengɔrɔ la c'est ça nka 13e mɔgɔw bi olu tagara déjà ka taga terrain fɛngɛ donc ça va o b'a yira ko alhamdulilayi quoi nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ ou bien ni i y'a faamu donc o de la 13e mɔgɔ ye nin kɛ nin ye 13e ka baara ye parce que Dengɔrɔ bɛ bɔ olu ka secteur de la donc effectivement u ye nin action mené u ye baara ɲuman kɛ ne kɔni ne ye 13e fo kosɛbɛ vraiment nin action diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de quoi parce que kɛlɛ in tiɲɛ yɛrɛ la Idriss a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ mais an bɛ Ala fo Ala mun y'an dɛmɛ ka bi ye donc o hukumu kɔnɔ an bɛna partie civile de créer parce que nin bɛna kɛ affaire pénale yɛrɛ de et donc an bɛna victime bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ recenser Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wa bi vidéo mun kɛra ka yira k'a fɔ polisiw taara Dengɔrɔ fɛ a y'a to victime caman bɛ yen minnu k'u da dennen don n'u bɛ i ma ne ka téléphone tɛ ka jɔ sisan de caman kelen ka nin ye sisan o bɛ ka na ne fɛ yen n ka wari mɔgɔw bɛ ka commencer ka ne wele sisan de quoi i m'a faamuya e m'a ye ko ni ko tiɲɛna de k'a tigi bɛ caya non c'est vrai parce que vraiment victime mun bɛ Dengɔrɔ bolo Côte d'Ivoire n ka cɛ est ce que a ma ca ni commune 6 jama ye non a ka ca n'a ye yɛrɛ de olu yɛrɛ tun ko k'olu bɛna billet tigɛ ka di ne ma ko ne ka taa Côte d'Ivoire n ko bon n ko pour le moment n tɛ se ka voyager quoi i m'a ye donc Dengɔrɔ ko in arnaque in dɔrɔn tɛ a ye fɛn fɛn kɛ kɔrɔlen ka se bi ma victime o victime n'u bɛ yen an bɛ wele bila u ma nin de ye waati ye hali bi an b'an fara ɲɔgɔn kan ko in tɛ dɔ wɛrɛ ye Dengɔrɔ juguya tɛ o a ka kɛwale de ko don Dengɔrɔ ma foyi k'an na Dengɔrɔ ma foyi k'an na mais a ka kɛwale de don ni e ye Dengɔrɔ m'e sɔrɔ ni e ye Dengɔrɔ to yen a b'i balimamuso dɔ sɔrɔ c'est clair parce que an balakaw u da ka girin ni ko sugu u b'a kɛ gundoko de ye u tɛ se k'a fɔ balakaw caman bɛ yen nɔ u cɛ t'a dɔn yɛrɛ ko wari b'u kun kuma tɛ ka se miliyɔn ma ko bɛ taa di Dengɔrɔ ma donc olu tɔgɔ tɛ se ka fɔ kɛlɛ la o de y'a to n bɛ victime fo kosɛbɛ minnu sɔnna k'u ka audio d'i ma n'i y'a ye fasodenw dara Idriss la bi c'est parce que ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ i ye audio mun joué échange de A à Z entre Dengɔrɔ o n'a ka victime i ye audio damadɔ minnu joué c'est vrai mais audio caman wɛrɛ b'an bolo an tɛ se k'u joué parce que u tigiw ma accord di a la donc kuma lasurunya kan un mɔgɔw k'u kan ka action mener sini mais Ala y'a kɛ 13e vraiment olu y'a daminɛ bi donc comme dossier in bɛ niveau min na actuellement je sais que la divulgation d'informations peut porter atteinte an k'olu to yen an k'an sigi dɔrɔn k'a lajɛ kunnafoni min bɛna bɔ a la komi Dengɔrɔ yɛrɛ tun bɛ bɔ ka cɛbayakanw fɔ k'a bɛ Dengɔrɔbugu la ne y'o défi de lancer a ma bi n k'a ka bɔ ka vidéo kɛ an ma se k'a ye a ma vidéo kɛ bi donc Idriss n ko in bɛ yɔrɔ min sisan ne yɛrɛ bolo tiɲɛ la an ka politique caman bɔra a la quoi an bɛ faso ka baara to a bolo sariyatigiw ka baara t'u bolo tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni est ce que nin tɛ an tɛ nin page in tourner mais fo victime ka wari on va veiller à ce que victime ka wari sɔrɔ mais k'a fɔ an bɛna bɔ ka bin kɛ Dengɔrɔ ko la bilen sisan a bɛna nɔgɔya sisan tiɲɛ na parce que Mali y'a ye k'a fɔ an y'an seko kɛ diɲɛ y'a ye k'a fɔ k'an y'an seko kɛ donc ni polisiw yɛrɛ taara a fɛ yen déjà k'u b'a minɛ n'a ma se ka minɛ o kɔfɛ bon o tɔ tɛ anw ka ko ye tuguni o tɔ ye sariya ka ko di an kɔni fɛn fɛn kun kan ka kɛ ko an tun bɛ se k'o kɛ an y'a bɛɛ kɛ c'est vrai voilà donc yɔrɔ in de don dɔrɔn an bɛ Ala fo ka Ala tanu hali bi donc i ye Sarafo ka kuma min fɔ déjà kana ko in yɔrɔ in bila i bɛ taa n'o ye parce que non mais n'o gérer sans t'inquiète Sarafo ka sujet de bɛ ne ɲɛnajɛ i b'a dɔn an fila bɛɛ ye bɔnbɔnsitigi quoi d'accord Albert n bɛ n'i bila ka Sarafo ka vocal in décortiquer sisan i y'a mɛn voilà ni Sarafo ka vocal ye ok merci voilà donc n balimaw je pense que aw ye faamuyali caman sɔrɔ sisan ko in kɔnɔna la nin de ye Albert ye Albert mun
ni su clé sogoma ale de ni victime be contacti la victime nous ou bête maintenant Albert de fait parce que depuis dom l'année groupe Facebook WhatsApp in créé Albert de be ka be mananji donc vraiment ni tient segem ge a folie a dater ne bolo quoi ala de fene be se ka ale fene sara même muso do fene be nyo de fo ni muso sona dongo do atoko ka fo a fene toko be fo mais ale fene an demede parce que a fene ka relation bla en jeu hali bi ni ya e ka fo ko antara kan ena ko ka ni soit transmis ko ndum be tugutugu nyogona tanto ale fene ka chesiri bala nyo de fo onyena warbu bulunga ala de be on bulu balmaw kuma kana janya tuguni amena sarafo kama obe sarafo don sarafo mi ni che bombo shiba don tanto dengoro ni abena ko do kan ko pour que u be se ka jaba jeya malien yi parce que atara dengoro ya ta dama ayo mine ayo dun abora nana kuma fali akira malien dembe sigile nyena donc an bora ka gushi la team Martinez bora ka défi lança et comme akungo kabe na bo ko kana on kama ne ka moko konanye donc maintenant M5 groupe kono ube ka wulala ni fati ni ngana wulala klega ndere dere fe atakara je kuma be fo yeno olube ka bunte donc finalement ani dengoro oni dengoro ka page kirikara intiki utara planning do monter mais Idriss Bo fene karawi 600 ala ko na perese malien anga je folo anga sarafo nunga groupe kono moko la mais ukumbe ka taper sarafo kan domna a bora kana dengoro ka war dun kana nenfali parce que mena kuma kelen de fo malien ne Idriss ni ne ko bi ko ne be war mine vidéomania la billahi ne ma ke fin atsaka ke quoi ni ne ko ne be war mine vidéomania la bi ne be war soro fo mba fo nga tuti mais ne o de fo dambe horonya ani dignité o de kausa ni wari parce que plus ibe dambe nyini plus ibe horonya nyini war be na yere ma quoi ne kanu baka chama de ben bi mununu be ka ne wele ko Idriss vraiment ikako kadan iye homme intégré de ibe tanto hon ni mine hon nimne ningo hon nimne warko nunu fen tere dobe samara dima dobe se ka bazin dima ina fo ni flene to mna tan dobe fenga ki olu fen nun quoi olu ka bonema kateme kata mo jago ya ko fuga war dima quoi malion anga je anga sara fo ka groupe kono kuma lame donc mesegi kana ne sara fo kan ba minun be minun te fe aka fo ko sara fo ni ke minun te fe aka fo ko sara fo ni ke ne sara fo ma do ala parce que kunye che ka timbeka nduna ladi an balma mun be maliye fanda jamana mi minu ka war arnakira no sera maka fuin dono o do jigi koro don dono do jigi koro o dondo nga alisa mafa alaka tiendeme nga me yafa nyino olufe ka yafa nyino mfa ofe ka yafa nyino mba ofe aya yafa dilla no de fo onyana woche ni bla Idriss Martinez ko ni poko siraka bi disi perenga teme et pourtant depuis don folom nane dona kele na ne ni fo malien be John Dembe ki mo me réseaux sociaux sans fait woche muso ni dambe ko ni bila de ko horonya doni bila ibe maloya ni gundola ko bora ibe maloya ga kabila ko la ngoni jonen dengoro ngon chengo mi tera se ka teme sarafo afoy mome e nana kebna tapajini ke ko ka dengoro ka doni dema e ko dun kebna klaka na ko kana bla on na tukuni bi iflene ya fa delu la bi i traumatiser flene ali te ka se ka boka vidéo ke iko on maya ki be défi dans ma ko les 5 ko lundi ou 20 ko les 6 de ko lundi fo ka ti nyagami ka ko la no kibina bo on kama ko vidéo mugan ko clé mugan ko dongo do kibe on bunte ne bora ke bunte a shunga che ne ka demsenu bora ki bunte ama e tukuni si se be ya fa delu la no be yara la jela anga ta mina explique way kaya fanyi ni kanu baga befe bela jele ngama ni fen forima minye chini yera wule yake nekan yera fa okoro yi inani bakola nga ka fen fima halala yake nekan ukla ka joila billahi kan abu ibagala ka kulofe sarafo yi tanti jara dinde ata ba jamfa. Salam alaikum. Marfo fana dina na tanti jara dinge nana ayen lame ma furula furu kono halalayati halalaya be kumakan ani kewale de bulu ne o cheden doye ne education min soro mbaw fe minu sara ani mbaw fe minu be balola ne bakelembe mako te jo foi la tisaka mindia sarafo orela abe fo onyena ko avant de parler il faut réfléchir
i filɛ ne bi i bɛ yɛrɛ lajɛya dɔrɔn de la su tile sɔgɔma i bɛ yɛrɛ lajɛya de la nka e b'a dɔn ne b'a dɔn ko wari bɛɛ tɛ dun i ye denkɔrɔ ka wari min dun nin i b'a dun kan fɔ dɛ mon frère parce que maliyɛnw ka danaya de tun bɛ e kan k'i bonbosiba in na tan ko nin cɛ in nin ye maa ladiri de i filɛ k'i ka M5 ko tiɲɛ k'i ka danaya tiɲɛ ni maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ sisan i kɛra bɔ fu san fu de ye maliyɛnw bolo bilahi an ka taga denkɔrɔ yɛrɛ bɛna tila ka mun fɔ sarafo kan ani a ka cɛnin a kan ka bon hakili ma an k'a lamɛn be mako tɛ jɔ foyi la a tɛ se ka min diyan donc ne tɛ se ka mana ko ta ka M5 sɛgɛrɛ a ye mɔgɔw to yen u bɛ fɛn ka min fɔ a y'u to u k'a fɔ bi 19h pile tiɲɛ bɛ bange bi 19h pile tiɲɛ bɛ bange ni sarafo ye hɔrɔn ni hɔrɔn tɛ ni halala don ni halala tɛ a ye kuma dɔ fɔ ko bi 19h pile ko tiɲɛ bɛ bange a ye kuma in lamɛn ka ɲɛrɛ n bɛna tila k'a fɔ aw ye a ye kuma in fɔ kun jumɛn de la ko bi 19h pile ko tiɲɛ bɛ bange parce que o y'a sɔrɔ a tagara se denkɔrɔ ma ko ni denkɔrɔ ma ɲa ma ko k'a bɔ maliyɛnw bolo k'a satɔ filɛ nin donc denkɔrɔ ninnu u nana stratégie de munumunu dɔ dilan k'o di sarafo ma sisan u taara o fili u ka groupe in kɔnɔ yen nɔ donc mɔgɔw tilala ka yafa sarafo ma sinon u bɛna bunteli min da sarafo kan sisan n bɛna k'a la u k'a lamɛn mais sarafo tilala ka taa denkɔrɔ fɛ yen ka taa a yɛrɛ jabajɛya n ko Idriss n b'a walawala o ye sa aw kana perese a ye to yan dɔrɔn a y'a lamɛn nka n'a kɛra ne sɔn ye n'i ma n yɛrɛ faga wallahi billahi o kɔrɔ n bɔra n ba galaka kolo fɛ n'a kɛra ne sɔn ye n'i ma n yɛrɛ faga o kɔrɔ n bɔra n ba galaka kolo fɛ ne sarafo n ye kakɔlɔ de ye siya fila ɲagaminen tɛ ne bɔnna na n ba kakɔlɔ n fa kakɔlɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman n y'a sɔrɔ min fɛ n'o ye n kɔrɔkɛ OMT Jack Boer de Sage olu ye ne kalan min na bilahi M5 a kɔnɔna mɔgɔw ye ne kalan min na u bɛ ka kɛlɛ min kɛ ka n kalan min na dura tɛ ne bolo yanni sa dɔw cɛ ka nkalon tigɛ n hɔrɔn ɲɔgɔn ye dura tɛ ne bolo yanni sa dɔw cɛ ka n hɔrɔn ɲɔgɔn janfa dura tɛ ne bolo yanni sa dɔw cɛ ka faden to dun n'o kɛra ne tun b'an ka wolo de ka aw fo sarafo bɛ segu dangada la 19h pile rendez-vous ye aw y'a mɛn a maliyɛnw n bɛna tila k'a walawala aw ye sisan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu ye ɲuman fɔ o k'u fo u ka hakilina na minnu ye juguman fɔ o k'u fo u na ko sabu ko bɛɛ ni hakilina ni maa dɔ bɛ jɛ la a t'i ka hɛrɛ yɛrɛ fɛ wa i ni maa dɔ yɛrɛ tɛ jɛ la i ka hɛrɛ ka d'o ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan nka n kɔni bɛ min ɲini ala ka hɛrɛ ka an bɛɛ lajɛlen ye ala ka hɛrɛ ka an bɛɛ lajɛlen ye an kana sɔn fiyewu ka ɲɔgɔn jalaki ka sɔrɔ i ma ko kun dɔn i ma ko ɲɛɲini dɔn ne b'a dɔn ne sarafo ka ko ye min ye Facebook sanfɛ ne kalanna ne ye fɛn sɔrɔ mɔgɔ min fɛ n'o ye David Jara ye a ye ne kalan ni piège tɛ bɛɛ ka taa n ka page sanfɛ ne ma sɔn ka publier ne sarafo ma publier a ma ta ne ka page sanfɛ ka publier ne ye nin video kɛ kunungo de mais a ye video in lamɛn n m'a fɔ n ko bi ye vendredi ne ye video 2 de kɛ k'a d'a ma maliyɛnw n bɛ mun fɔ aw ɲɛna c'est à dire maliyɛnw bɛ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ quoi ko maaw k'i dɔgɔya o ka fisa i k'i yɛrɛ dɔgɔya quoi sarafo y'a yɛrɛ dɔgɔya de aw ɲɛ b'a la bi a b'a la ko piège de tun don k'ale tun bɛ fɛ ko ka denkɔrɔ piège de c'est ce qu'il vient de dire tout de suite là ko ala ale yɛrɛ ma video piège ko le y'a ta ko k'a bila u ka page sanfɛ n bɛ segin a kan aw b'a yɔrɔ lamɛn tuguni o ni denkɔrɔ bɛ tila ka na mun fɔ n ko ni kunfin damaw taara u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ communication kɛ u da waga o da waga u bɛ wo dɔ de bila mun bɛ se k'u tɔ jalaki an k'a lamɛn ni piège tɛ bɛɛ ka taa n ka page sanfɛ ne ma sɔn ka publier ne sarafo ma publier a ma ta ne ka page sanfɛ ka publier ne ye nin video kɛ kunungo de mais a ye video in lamɛn n m'a fɔ n ko bi ye vendredi ne ye video 2 de kɛ k'a d'a ma c'est ça qu'on appelle choquer pour éduquer an ye cɛ choquer fo ka éduquer fo k'a kukili bilahi n'o de fɛ ɲɛna e nana ka valise jigin Facebook sanfɛ ka na anw sigilen sɔrɔ yan tout récemment ka n'i ka valise jigin k'e bɛ tila ka na Facebook technique ɲɛfɔ anw ɲɛna nin tɛ kabakoden dan ye e ma foyi faamu fɔlɔ an bɛ Facebook règle yira e la yan nɔ bilahi i nana cogo min na i bɛ taa ten a 2 bɛɛ ka kelen kɛ vendredi ka kelen kɛ kunungo jumasi mais a 2 bɛɛ kɛra kunungo n y'a kɛ kun min na ni ala de b'a dɔn nka ni ala sɔnna ma su in na ala bɛ tiɲɛ bange ala ka ne na aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ kɛ ne na aw ye
ala ka ne na aw sɔn ala ka ne na aw sutura ala kana jugu sana jugu fana man jugu ni jugu de ka jugu ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn sarafo bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ko ka di sarafo ye i ye ɲuman kɛ sarafo kan sarafo yafalen du i ma i ye juguma fɔ sarafo kan sarafo yafalen du i ma tanti jara denkɛ k'aw fo dante foli min na marufo fana denkɛ kɔrɔ sɔrɔ denkɛ o de nana k'aw fo dante foli min na n y'o fɔ aw ye video daminɛ la maliyɛnw n ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sarafo wele a b'a f'i ye ko piège de don mais a bɛ galon de tigɛ a bɛ dɔ tɔgɔ fɔ ko ale n'o de bɛnna kan ko piège n y'a fɔ aw ye a y'a fɔ Mohamed le parrain ye ko piège de don k'ale ni Lion Ivan bɛnkan k'a sɔrɔ Lion Ivan tun t'a kalama o y'a sɔrɔ ne Lion Ivan yɛrɛ an bɛɛ dabali bannen don o su de ne wulila ka video k'a kan Lion Ivan tun t'a kalama Lion Ivan yɛrɛ y'a bunte o dugusɛjɛ mais a taara o de fɔ yan fɛ yen bon peut-être ni Lion Ivan fana y'a wele a b'a fɔ o ye ko peut-être k'ale ni mɔgɔ wɛrɛ de jamakan don a bɛ tan de quoi c'est-à-dire il a été choqué et éduqué de quoi parce que a bolo ko n'a nana ka bɔ ka tapage kɛ ko a bɛna anw ja panpan de e m'a faamu sa walayi bilayi Facebook in sanfɛ e m'a faamu mais i bɛ tila k'a faamu e nana sisan de n y'o de ɲɛf'i ɲɛna anw bɔra kɛlɛw la walayi sarafo e bɛ ne layɛlɛ de quoi toi tu me fais rigoler cɛ an ye babaw tigɛ ka kɔbaw tigɛ Facebook in sanfɛ e tɛ se ka jɔ o ɲɛ yɛrɛ nin fitinin dɔrɔn dar'e kan e traumatisé len filɛ nin ye an ye kɛlɛw kɛ yan n'o de fɔ aw ɲɛna n'i y'a ye ne ye video kɛ yɛrɛ bɛɛ dabila nin wagati in na ka ɲɛsin denkɔrɔ dɔrɔn ma parce que n'o de fɔ aw ye ne Idriss Martinez Konipo j'ai étudié la stratégie de la communication n b'a dɔn kojugu de quoi c'est quoi la communication ne bɛ denkɔrɔ ko kɛlɛ min na a maɲi ne ka taa n sen don fan bɛɛ parce que ne ka base yɛrɛ ye mun ye o ye politique di bɛɛ ye ne dɔn ni politique kɛnɛ de ye Facebook sanfɛ n bɛ conseil fana di mɔgɔw ma bon ne dun n ko ne tɛ mɔgɔ ɲɛkun de filɛ k'a fɔ ko ne bɛ malo i ma n bɛ ka son d'i ma i kɛra tɔgɔtigi ye o i kɛra maaba ye o i kɛra karamɔgɔ ye o n'i filila ne bɛ bɔ ne b'a f'i ye bon ne filɛ ne kɛlɛ min kɔnɔna la j'ai pas besoin d'ennemis pour le moment parce que a bɛ kɛ denkɔrɔ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ k'olu y'ale kanubagaw di ni ne taara kuma par exemple san politique ko la sisan ka taga politique mɔgɔ dɔ la gosi i b'a ye o ka mɔgɔw bɛna wuli ka na ne ka fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye commentaire la ni n bɔra yen ni n tagara se artiste dɔ ma i b'a ye o ka mɔgɔw bɛna fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye ni n bɔra c'est à dire i mana video kɛ cogo o cogo n'i kɔni ko k'i bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ fo n'i ye mɔgɔw tulokɔrɔ duman f'i ye sinon n'i ko k'i bɛna tiɲɛ fɔ de la Facebook sanfɛ a kɛra cogo o cogo i bɛ yɛlɛ dɔ jeli sanfɛ bon ni dun yɛlɛna mun jeli sanfɛ o ka mɔgɔw bɛ na o ye obligé de bon n'o ka mɔgɔw nana i b'a ye sisan u bɛ t'o video ta k'olu publier a k'u ɲɛkɔrɔ k'o y'olu ka mɔgɔw de ye k'a sɔrɔ o tɛ bɛɛ n'i ka kɛlɛ de don o de la n ko n tɛna nin kɛlɛ in diversifier nin kɛlɛ in na n bɛ ɲɛsin denkɔrɔ kelen de ma o de la n ye n ka énergie ni n ka ko bɛɛ bila denkɔrɔ ma an k'u ka groupe mɔgɔw lamɛn u bɛna mun fɔ a ma. mɔgɔw y'a faamu. Dawuda Kɔnɛ vraiment i ka manamanakan i b'a kun ta ka bɔ ne kan quoi i y'a faamuya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Les dignes du M5 nga foli bɛ aw ye aw sigiyɔrɔ la Dawuda Kone mankan don Gatuzo ka bɔ Kati. Mole Sauveur e tɛ sarafo ka numéro dɔn wa munna i tɛ sarafo wele k'a ci a ma a ka numéro la munna i t'a wele i n'a ka kuma a ka numéro la lagosili de don o de la i y'a bila nin groupe kan a fɔ e yɛrɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin bilala i ka groupe u kan yen ko nin tɛ anw tigɛ sarafo la nin t'anw ka sira ye quoi ani sarafo ma ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in na dɛkɔrɔ t'anw ka sira ye ani sarafo ɲɔgɔn sɔrɔ maliko de la maa dama a b'a o link a b'a ka tiɲɛ fɔ la maliko sira in kan. Bon, voici quelqu'un mun kunkolo falen do ji dɔrɔn de la foyi t'a kunkolo kɔnɔ ni falibo tɛ mɔgɔw bɛ M5 groupe kɔnɔ u bɛ ka ci di ko sarafo ye nin mun kɛ ko hɔrɔnya tɛ ko nin tɛ baara ɲɛnama ye nin de bɛ ka na k'olu mago tɛ denkɔrɔko la k'olu ye sarafo sɔrɔ maliko de la ko donc ko hali n'a y'a diya k'a k'o kɛ vocal yɛrɛ laban a b'a fɔ ko ouais ko sarafo ko n'a ye denkɔrɔ ka wari minɛ k'o ka ɲi ko parce que k'olu mago bɛ wari la voici des malhonnêtes des indignes comme ça là ninnu fana ko k'olu de bɛ faso jɔ la wallahi billahi nin de M5 mɔgɔw taabolo ye n ka cɛ ni M5 ni Mali kɔni dir'u ma n ka cɛ o ye maliko de bannen voici des jeunes qui se dit M5 ye olu de filɛ de k'u bɛna arnaqueur soutenir ko k'u ka wari yɛrɛ minɛ dɛ k'u mago b'a ka wari la k'u ka kɔnba la a bɛna fɔ sisan ne t'a fɔ dɛ ne y'o de fɔ preuve contre preuve dalilu contre dalilu an ka taa. Ani sarafo an bɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ min ɲini fɛ ala kama a ta i k'a bɔ an ka groupe kan i k'a bila sarafo kan fɛn kan a ti sarafo ma directement ka numéro la i b'o dɔn bon donc n b'a ɲini fɛ ala n'a kira kama a ta ka bɔ nin kan a lagositɔ de don wa i bɛ k'o de fɛnɛ ɲini
wa an dini di M5 nin t'anw tigɛ sarafo la a b'an ka danaya tɔ si a kan ne a y'a mɛn dɛ ko olu di M5 mɔgɔw ko nin t'olu tigɛ sarafo la maliyɛn bɛɛ tigɛra sarafo la yɔrɔ min na M5 mɔgɔw ko k'olu ma tigɛ sarafo la ko nin b'olu ka danaya tɔ de sinsin ko ka taga sarafo kan a y'a lamɛn a bɛna kuma jugu min fɔ o kɔfɛ a ye mɔgɔw buruja k'u dɔgɔya fo an y'an ka mɔgɔ nafamaw bɛɛ perdu fu ni ala sɔnna a ma mɔgɔ buruja t'anw tigɛ mɔgɔ la yan bilen mɔgɔw ka kɛwale de bɛ anw tigɛ o la nin tɛ foyi ye ni dɛkɔrɔ waliden sarafo ma a n'o ka kan wa n'a y'a minɛ foyi t'a la an ka kɔnba mago bɛ wari fɛnɛ la maliyɛnw aw ye nin mɛn wa ko M5 mɔgɔw ka kɔnba k'u mago bɛ wari la ko donc ko sarafo ka taa denkɔrɔ ka wari minɛ voici les M5 qui se dit que ninnu de bɛ fɛ ka Mali ta ko ka Mali jɔ voici des jeunes mun ninnu ko cɛkɔrɔbaw dɛsɛra ko k'a d'olu ma anw ko k'an bɛna Mali kura de dilan Mali kura bɛna dilan ni maa minnu ye olu de filɛ nin ye tantôt k'olu mago bɛ wari la ko k'a minɛ ŋanamu wari don wa u mago t'o la fantanw ɲɛji wari don wa u mago t'o la olu ko dɔrɔn ko wari ka na dɔrɔn parce que olu mago b'a la voici des jeunes qui disent que olu de bɛ fɛ k'an ka Mali gérer ko Mali kura k'a jɔ ni ninnu mɔgɔw ye c'est une déception totale bilahi an ka taa bon donc maa ɲini fɛ ala n'a kira kama nin ta ka bɔ an ka groupe kan i k'a ci sarafo yɛrɛ ma ou bien i k'a wele téléphone na u k'a kuma kɛ assalamu alaikum rahmatullah a bɔra ka cɛnin gosi sisan k'o ye vocal bila groupe kɔnɔ k'o bɛ fɛ ka sarafo la gosi o cɛnin dun fɛnɛ ta tɛ bila ka di ala ma dɛ an k'o ka vocal lamɛn Dawuda Kɔnɛ vraiment i ka manamana kan i b'a kun ta ka bɔ ne kan quoi i y'a faamuya i ka morobaliya n'i ka marabaliya i b'a kun ta ka bɔ ne kan sarafo bɛ tilen kan minnu buruja a t'u ka inbox yɔrɔ dɔn wa a t'u ka téléphone numéro dɔn wa a t'u so yɔrɔ dɔn wa ne hakili la an bɛ tiɲɛ sira de kan ni sarafo filila an b'a f'a ye voici un jeune digne nin ka ɲi nin cɛnin nin ka ɲi nin bɛ se ka na la team Martinez la parce que an mago bɛ nin élément fasuguyaw la mun ninnu ko ni i filila an bɛ tiɲɛ f'i ye sarafo filila tiɲɛ kan ka fɔ a ye voici un homme qui est au moins digne ne y'o de fɔ Idriss an bɛ tugu tiɲɛ de kɔ an tɛ tugu nkalon kɔ nin bɛ tiɲɛ kan nin kan ka tanu an ka taga depuis ala ye ne da i taa ne ka parcours lajɛ k'an y'an ye maaw buruja o tɛ ne ye M5 mouvement kɔnɔna na o mɔgɔ tɛ yen i bɛ se k'i bolo si mɔgɔ min ma ko ne ye nin buruja ko sababu la k'a perdira a tɛ yen hadamaden ka kɛ hɔrɔn ye quoi hɔrɔn kolonya nafa foyi t'a la ni décoro ye arnaqueur de bɛɛ b'a dɔn escroc de don ah voici un homme digne ngo ala ka maɲuman kelen kelenninw bɛ yen n'olu banna diɲɛ bɛ wuli sa bɛɛ b'a dɔn jɔn de bɛ yen k'i t'a dɔn ko denkɔrɔ ye escroc ye jɔn bɛ Mali kɔnɔ bi k'i t'a dɔn an ka taga décoro ye arnaqueur de don n'a sɔrɔ i fana y'a ɲɔgɔnna escroc arnaqueur dɔ ye i b'i représenter voilà décoro bɛ min na a bɛ arnaque de la bɛɛ b'a kalama sarafo de bɔra ko décoro bɛ min na k'a tɛ bɛn ko jinɛ tɛ wari di mɔgɔ ma ko décoro bɛ nkalon kan des jours au lendemain ni sarafo kelen bɔra tuguni k'a fɔ ko décoro ye min kɛ ko ɲuman dɔn ni an t'o de dɔn an b'a interpeller an b'a ɲininka a bɛ kɛ groupe in de kan yan nɔ mun na sarafo ma kɛ ani décoro fila ma kɛ inbox la n'a ye vidéo de kɛ décoro kan a ye vidéo de kɛ vidéo kun ye jumɛn ye ko anw k'a ye an k'a mɛn vidéo kun tɛ fɛn wɛrɛ ko ye vidéo kun de ye an k'a mɛn an k'a ye ale sarafo bɛ ka min fɔ décoro ma deuxième vidéo fana kun ye mun ye an k'a mɛn k'a ye min fɔ sarafo ma kunun ko ale de tun bɛ fili la ye wa sarafo ye décoro ye nin de ye décoro ye nin décoro ye nin de ye décoro ka ɲi maa ɲɛ a ye fantanw dɛmɛ vidéo kun t'o de ya donc n'an y'o ye an b'o ta ka inbox la ko mun kɛra a bɛ ɲɛna ko ne ye ɲɔgɔnna fɛn dɔnbali de yan k'a y'a ka mɔgɔ ɲumanw perdu jɔn de y'a to a y'a ka mɔgɔ ɲumanw perdu n'i ye escroc ye n'i ye quatre fili i b'i ka mɔgɔ ɲumanw perdu donc ne ma don combat la o kama ne donna combat la mɔgɔw bɛ ne don kɛlɛ in kɔnɔ yan groupe in san mɔgɔw bɛ ne don yan nɔ ne dɔnbagaw bɛ yan ne tɛ mɔgɔ ka escroc la quoi i ka nin impoliya kuma ninnu i b'a kun ta ka bɔ ne kan i b'a fɔ i yɛrɛ ɲɛna quoi nin ye imbécileya de ye nin ye yɛrɛdɔnbaliya kuma de ye quoi ne tɛ nin manamana nin bolobaliya kuma ɲɔgɔn fila kana nin fɔ ne ye quoi est ce que ne ye kuma jugu fɔ sarafo ma i ka impoliya ninnu i b'a da i yɛrɛ ma quoi ka t'i bɛɛ ta i k'a kunu quoi i b'a faamuya ne mago t'i la quoi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe sɔrɔ e ɲɔgɔnna bila kɔrɔ sira mananakan fɔ ne ɲɛna quoi joduma non Joyi a bɛ n kɛnɛya a y'a fɔ a ye ko il peut intégrer la team Martinez an mago b'a la an mago b'a la an mago b'a la voilà donc sisan an bɛ na sisan an bɛ se denkɔrɔ ma
ani cɛnin bɛ k'a ka communication kɛ nin ye sisan an tɛna publicité gratuite kɛ mɔgɔ ye u bɛ ɲɔgɔn wele donc n'u ye ɲɔgɔn wele u bɛna stratégie dɔ bila en place stratégie min n'a bɛ wele ko munumu nka stratégie a sera mɔgɔ ninnu na quoi parce que u ye vocal in ta ka taa fili ninnu kun donc ninnu kɛlen ka vocal in lamɛn u y'a ye sisan ko olu ka faamuyali la ko non ko ja ko wari ma di cɛ tɔgɔ sarafo ma alors que a bɛɛ planifielen don a planifielen don cogo min na sisan n bɛ n'o fɔ aw ye cɛnin min bɛ dɛnkɔrɔ ka publication kɛ sisan je pense que aw bɛɛ b'a dɔn aw caman kan k'a dɔn sisan kɔni tɛ sa hali si nin wagati in na komi dɛnkɔrɔ ko bɛna ban sisan peut-être a ka page bɛna bin mais o cɛnin o ni dɛnkɔrɔ ye ɲɔgɔn wele n'a ni dɛnkɔrɔ ye ɲɔgɔn wele communication sera Idriss Martinez Konipo ma solution fila de don soit cɛnin ye dɛnkɔrɔ tarayi ka dɛnkɔrɔ enregistrer k'a fili mɔgɔw kun soit ani dɛnkɔrɔ bɛnn'a kan de u bɛna kuma sisan ka vocal in labɔ k'a kɛ i n'a fɔ vocal ye fuite kɛ o la mɔgɔw ka se ka dɛnkɔrɔ sarafo jabajɛya o de la aw b'a ye sarafo b'a fɔ ko ala bɛna tiɲɛ banke parce que nin ko in nin ye sarafo choqué k'a éduquer dɛ anw yɛrɛ ka mɔgɔw dɔrɔn tɛ dɛ M5 kɔnɔ n tɛna bɔ n'u bɛɛ ka vocal ye parce que ça m'intéresse pas mais M5 yɛrɛ kɔnɔ u ye ko min da sarafo kan aw ma ye a ko k'a bɛ bɔ a dɛsɛlen don ka bɔ a ne t'a dɔn hɔrɔnya la danbe la nin cɛ bɛ se ka bɔ n'a bomosi ye cogo min na k'ale bɛna kuma anw fɛ k'an ma di anw k'ale lamɛn tuguni quoi an ka dɛnkɔrɔ ni a ka cɛ in ka kuma lamɛn mun bɛ k'a ka page gérer nin ye sisan an k'a lamɛn u bɛna mun fɔ an k'a ka bon hakili ma yen de aw bɛ da la ko Idriss bɛ ka ninnu bali ka sunɔgɔ yen de aw bɛ da la ko Idriss sababuya la ko dɛnkɔrɔ fasala yen de aw bɛ da la ko dɛnkɔrɔ est prêt de miser même des millions pour que ka se ka Idriss combattu o de la ne y'a fɔ aw ye maliyɛnw ko ni ne mago tun bɛ wari la dɛnkɔrɔ ye 2 millions de di Siko ma k'a ka nkalon dɔrɔn da ale la k'a bɛ se baara la o ye 2 millions ye ne ye ko min da dɛnkɔrɔ kan fo ka taa polisiw jɔ dɛnkɔrɔ ka da la bi ni ne tun ko dɛnkɔrɔ ma ko n mago bɛ 50 millions de la ani villa kelen dɛnkɔrɔ tun b'a di ne ma solution yɛrɛ t'a la yɛrɛ mais ne de ko n mago de t'o la anw ko hɔrɔnya anw ko dignité anw ko danbe anw ko ka fantanw dɛmɛ o de ye anw ka pensée o de ye anw ka réflexion ye balimakɛ dɔ bɛ k'an wele nin wagati in na je pense que ale an k'ale lamɛn parce que ale allô allô oui balimamuso bonsoir bonsoir oui ça va hein oui ça va somɔgɔw oui ça va n bɛ direct de la quoi n t'a dɔn n'a sɔrɔ n'i b'a kalama non n t'o kalama voilà i bɛ n wele kɔfɛ quoi ok n tun bolo mɔgɔ min don yɛrɛ o tɛ donc sisan an ka jɛ an ka dɛnkɔrɔ ninnu lamɛn y'a faamu wala kɛlɛw tɛ kelen ye parce que i b'a dɔn sarafo filɛ nin ye bon a ye ne kanu ne n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ yɛrɛ ne n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye a ko a bɔra tiɲɛ dɔ de kalama maliyɛnw an bɛ posi minɛ yan fɔlɔ dɛnkɔrɔ ko sarafo ko a n'ale ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ko sarafo y'ale kanu ko sarafo ko k'a bɔra tiɲɛ dɔ de kalama maliyɛnw n bɛna ɲininkali min kɛ sisan dɛnkɔrɔ ka kuma daminɛ la fɔlɔ dɛnkɔrɔ ko k'ale ni sarafo ma deli ka ɲɔgɔn ye bon vu que dɛnkɔrɔ ni sarafo ma deli ka ɲɔgɔn ye sarafo bɔra k'i sigi ka dɛnkɔrɔ bunteko fɔlɔ kɛ ka tila ka na deuxième vidéo la ka dɛnkɔrɔ bunteko filanan kɛ troisième vidéo la ka tila ka na anw neni fo ka taa an masaw dɔgɔya ko musokolondenw dɛnkɔrɔ soutenir na donc ne bɛ fɛ ka mun dɔn sisan sarafo bɔra tiɲɛ kalama cogo di mun de ye sarafo labɔ tiɲɛ kalama a ye tiɲɛ dɔn cogo di au moins a bɛ se ka tiɲɛ dɔn n'a sɔrɔ ani dɛnkɔrɔ kumana dɛnkɔrɔ ye fɛn ɲɛnamani kumabali yira a la a ye wari tu mais a nana explication min di o ye kunfinw ka explication kɔrɔ ninnu de ye ko a taara sungurubaw dɛmɛ a ye fantanw dɛmɛ a ɲɛna polisiw ma a ye nin don yan fɛ a ye nin bɔ yan fɛ mais a ye kuma bɛɛ fɔ fo ka jaabi yɛrɛ kɛ est ce que dɛnkɔrɔ ye escroc wa ou bien escroc tɛ a ma sɔn k'o jaabi dɛ a kɔni nana anw neni k'anw buruja ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ anw ma k'ale ye tiɲɛ ye sisan mais a ye tiɲɛ ye cogo di dɛnkɔrɔ dun ko k'ale n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye donc an bɛ sarafo ɲininko la a k'o jaabi d'an ma n'aw ko ko aw ka kegun Idriss aw bɛ dogo yɔrɔ min na dɛ ne bɛ si yen an ka taga disi da ko in disi la i b'a fɔ aw yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ aw yɛrɛ fɛnɛ ne kanu cogo min na parce que ne yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye siɲɛ 2 wari ko tancɛ foyi ko tancɛ i ye kɛlɛ daminɛ a bɛ kalo 2 bɔ bi ne ma fili i b'a ye yan de k'a fɔ ko kuma in dilannen don quoi est ce que tu vois normalement n bɛna kuma dɔ fɔ aw ɲɛna maliyɛnw comme n y'o de fɔ aw ɲɛna stratégie de la communication n b'a dɔn kojugu quoi n b'a dɔn n bɛ notion fitinin di aw ma quoi
ni mɔgɔ bɛ téléphone na o bɛ ka kuma m'o secret fɛnɛ d'aw ma su in na quoi ni dɔ y'i wele sans téléphone na i n'a tigi bɛ ka kuma n'a bɛ ka kumaw f'i ɲɛna i yɛrɛ b'a dɔn ko min tɛmɛna e n'a ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko min kɛra n'a tigi bɛ ka tila ka segin o kumaw kan k'i ɲininka ou bien a bɛ ka question poser i kunna dis-toi que a bɛ k'i enregistrer ou bien i bɛ haut-parleur la a bɛ fɛ dɔ de k'i lamɛn est-ce que vous comprenez ni ne i wele sisan n bɛ k'a fɔ par exemple sisan Baba Cabral cɛ ne ko yakili b'a la don min na an tagara yan fɛ yen nɔ denni tun bɛ yan fɛ yen nɔ cɛ n ka y'a dun ta a y'a bɔ tan yɔrɔ yakili bɛ denni in na ne ko denni ye mun fɔ yɔrɔ ye kɔni yakili b'a la a ma fɔ ne ye tan a ma fɔ ne ye tan n bɛna mun fɔ aw ɲɛna i bɛ taa sɔrɔ dɔ de sigilen don kɛrɛfɛ n bɛ fɛ Baba k'a confirmer téléphone na o ye di pour que o k'a lamɛn ou bien ni Baba bɛnmankan don an bɛna a dilan pour que k'a bila sisan k'a kɛ i n'a fɔ a ye fuite kɛ sinon n'o de fɔ aw ɲɛna ni denkɔrɔ bɛ se ka communication kɛ cogo di mun bɛ ka denkɔrɔ ka charge de communication kɛ bi olu fila ka kuma téléphone na o enregistrement kana yɛrɛ sɔrɔ Idriss ka téléphone kɔnɔ aw t'a dɔn depuis ko il y a quelque chose aw ka kekun ni mɔgɔ min ye aw b'olu dɔn mais est ce que aw bɛ Idriss Martinez dɔn donc u tun bɛ nin vocal in bila sisan ka na di ne ma k'a kɛ i n'a fɔ ko vocal ye fuite de kɛ sisan o la ne bɛ girin dɔrɔn ka nin ta ka nin jouer vocal in a bɛ olu bɛɛ de dédouaner ka tila tuguni ka Sarafo yɛrɛ dédouaner mais n bɛna Sarafo ka M5 mɔgɔw la kunu aw ye minnu la sunɔgɔ aw ka groupe kɔnɔ yen an k'a lamɛn an ka taga a bɛ kalo 2 bɔ bɛɛ ne ma fili dɛ i yɛrɛ tun bɛ 1000 ci dɔw ma k'u ka crédit k'u kun k'a ka jɛ ka kɛlɛ in kɛ a tigi y'a fɔ ɲɛna k'i ye 1000 caman a bɛ siɲɛ damadɔ bɔ voilà bon nin kɛkun ye mun de ye sisan nin kɛkun ye k'a yira maliyɛnw na ko cɛnin bɛ k'a ka page gérer ni mɔgɔ bɛ k'a fɔ he cɛ i ka wari minɛ sa i ka bɔ an da la denkɔrɔ bɛ k'i sara de a donna tan a bɔra tan denkɔrɔ bɛ fɛ k'o fɛnɛ jabajɛya sisan en même temps a bɛna taa Sarafo jabajɛya donc n'u ye nin vocal in labɔ mɔgɔw b'a fɔ ko ah et pourtant ko ja cɛ in bɛ ka denkɔrɔ ka vidéo bila ja wari ma d'a ma koyi ja bɛ k'a kɛ denkɔrɔ kanu de kama koyi maliyɛnw aw tɛ Idriss Martinez kɔni b'o dɔn hali walayi le petit là aw t'a dɔn mais n bɛna n yɛrɛ yira aw la an ka taga bon comme a bɛɛ ye kɛlɛ kelen ye mais Sarafo kɔni ka côté la ni a ye Sarafo ka fɛn o fɛn ye aw kana partager voilà a kana partager a kana kuma ale ka fɛn foyi kan ni ale ka fɛn min ye dɔrɔn a y'a to yen parce que n'a y'o kɛ a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna i b'a fɔ complice don mais comme ale yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ baaraɲɔgɔnya aw fɛnɛ bɛ kɛlɛ de kɔnɔ parce que ni ale yɛrɛ kungo de ma ko ne k'a fɔ n ka mɔgɔ ye mais ne b'a dɔn ko pisisi kelen pe o de ta ka gɛlɛn mais ni ale y'aw ta ye a bɛ k'a kɛ bɔ a hakili bɛna faamu mais n'i y'a dan ne yɛrɛ ma aw fɛn fɛn bɛ kɛlɛ kɔnɔ a b'ale ta in to yen fo n'a yɛrɛ ko ko a ka partager sinon n'a ye ko ko kɛ a b'a to yen voilà munna o bɛ ka kɛ sisan maliyɛnw parce que M5 mɔgɔw kɛlen don ka taa tugu Sarafo kɔ la u ka ku la u ka groupe WhatsApp kɔnɔla la yen nɔ donc Sarafo y'a yira denkɔrɔ la sisan mun y'ale ka vidéo publier u k'a dabila et puis a yɛrɛ tɛ ka bɔ ka vidéo kɛ tuguni yɛrɛ n'i y'a mɛn vidéo kɛ n ko y'a sɔrɔ i hakili lafiyalen de don comme bɛ Sarafo kɔ bi a n'a tɛ filan ye o donc a tɛ se ka bɔ tuguni quoi maloya kɛra jigilatigɛ kɛra a kɛra kumasulu ye quoi donc maintenant u bɛ ka o de ɲɛfɔ tantôt a y'a lamɛn u bɛna se Idriss Martinez kɔni ko ma yɔrɔ ma quoi u tɛna faamu u t'a faamu vidéo yɛrɛ bilalen faw la Idriss la est ce que aw ye nin yɔrɔ mɛn maliyɛnw ko Sarafo ka vidéo bilalen ko fa wulila Idriss la nin yɔrɔnin ne la yɛlɛ dɛ walayi bilayi nin yɔrɔnin la yɛlɛ kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de ko vidéo bilalen ko fa wulila Idriss la an ko yɔrɔnin na segin dɔɔni o yɔrɔnin a ye hakɛ to o yɔrɔnin ye show barada ye dɔɔni quoi voilà an k'o lamɛn aw fɛnɛ bɛ kɛlɛ de kɔnɔ parce que ni allô allô oui, mon frère, c'est quoi ton problème? Tu m'appelles une fois, j'y raccroche, 2 fois, j'y raccroche, 3 fois. Tu me direct là, là, comment tout est ça, n'incle bien wele. D'accord. Ale yɛrɛ kungo de ma ko ne k'a fɔ n ka mɔgɔ ye mais ne b'a dɔn ko pisisi kelen pe o de ta ka gɛlɛn mais ni ale y'aw ta ye a bɛ k'a kɛ bɔ a hakili bɛna faamu mais n'i y'a dan ne yɛrɛ ma aw fɛn fɛn bɛ kɛlɛ kɔnɔ a b'ale ta in to yen fo n'a yɛrɛ ko ko a ka partager sinon n'a ye ko ko kɛ a b'a to yen voilà farafin ma ɲi quoi u tɛna faamu quoi. vidéo yɛrɛ bilalen faw la Idriss la ayi bon komi Sarafo fɛnɛ ye mɔgɔ de ye diɲɛ bɛɛ b'a bɛɛ ne yɛrɛ n'a kɔni ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne n'a ma ɲɔgɔn ye a yɛrɛ ye tiɲɛ de ɲini ka tiɲɛ ye a ko ne ka dɔrɔmɛ 1 a t'a fɛ
ne wargo kuma bonda ko do ko me warta ka dama 12 ko do ka be barajo ka te wargo kuma re sa fiu ale be tiene ko abaro nye nyuma mi ke mali kono abaro nye fantom mun debe abaro nye desi Malion au bora sisan au ye dengoro mangana me anaka 12 Malion au ni alache ni me do hakili fe nunu fla nunu de koko fuga Idriss kele olu fla de be kuma na Idriss tene mais Idriss be ga vocalin ji ou ye vocalin soro tokodi Idriss ye vocalin soro tokodi vocalin te do wore ou ye ni vocalin de gland ou re dama ni ñogon ci sisan ka soro ka ni vocalin fli ka ta M5 moko fe sisan ka ta ke ko ka sarafo dédouaner quoi comme quoi sisan aw yere ya met dengoro yere da kono ko sarafo ko ka mago te warla ka be dengoro deme alan kira de kama mais ne ma se ka mun famiyo abe dengoro deme ni dalwa dmendi ale de bora ka dengoro di on ma en 2 vidéos 3e vidéo anana ande yelema donc maintenant aye mun tien de ate boko fanya wa ale tien jumendi a dalen de sugura wa jine do de chira ma wa aye tien jumendi aka boko de fo onyi amase ko de kew anani sigi doro ne ko dengoro sungurba o deme demsen do ay baraketa bana mais ale yɛrɛ ye fɛn fɛn fɔ dengoro ma a ma se ka na si contredit o de dabalba ye ne Idriss minɛ sisan k'u bɛna anw filo ka nin vocalin dilan k'o bila ka fiti kɛ k'o bila diɲɛ ɲɛfɛ o la n'i ye lamɛn dɔrɔn i b'a fɔ cɛ ja maa minnu bɛ ka dengoro dɛmɛ u bɛ k'a kɛ a kanu de kama koyi non tiɲɛ yɛrɛ la ja wari ma d'u ma koyi n terikɛ sarafo i ye wari min dun ne de y'a f'i ɲɛna i b'a dun kan fɔ ala kama ko yɛrɛ tɛ yɛrɛ olu dɛmɛ ale bɛ kɛlɛ de kɛ ko n ka da ka sunɔgɔ n'a to a ka kɛlɛ man ko sarafo ko k'ale bɛna kɛlɛ de kɛ ko dengoro k'a da ka sunɔgɔ a bɛ nin kɛlɛ kelen de kɛ nka a mago tɛ wari la sarafo yi ni ko sunɔgɔ i y'a faamu hali kunu n y'a kɛ exprès la n ko n bɛ fɛn dɔ caman ko kun yo maliyɛnw aw y'a mɛn dɛ aw y'a mɛn a ko hali kunu n y'a kɛ exprès la ko n bɛ fɛn dɔ caman o de la aw b'a ye mɔgɔw bɛ wuli ka na k'u bɛna dengoro dɛmɛ parce que bɛɛ b'a dɔn Idriss ye dengoro se niveau min ma hali deerani mun tɛ kuma n'i b'a fɔ dɔrɔn bɛɛ n'i nana k'i bɛ dɔ fɔ dengoro ma ko k'a soutenir Idriss kan dengoro b'i wele ka dɔɔnin d'i ma donc aw yɛrɛ y'a mɛn sarafo in nɛ yɛlɛma cogo min na a ko ne m'a fɔ dɛ ale dabara de y'a fɔ ko n tun y'a wele ko n bɛna dɔ d'a ma k'a ko ko kana dɔ di yan ce qui veut dire que cɛ o cɛ bɛ ka dengoro dɛmɛ dengoro bɛ dɔ de d'i ma l'analyse de Idriss Konipo ne m'a fɔ dɛ ale de y'a fɔ n'o de fɔ aw ɲɛna nka aw bɛ taa yɔrɔ min na k'aw dogo ne Idriss bɛ si yen de aw tɛna maa si don filo kɔnɔ ka Idriss to balo la a tɛ se ka kɛ kɛcogo yɛrɛ t'a la an b'o yɔrɔnin fana lasegin dɔɔnin k'a ye dɔɔnin ci sarafo ma ko sarafo ma sɔn a la donc maa o maa bɛ ka bɔ ka dengoro défend dengoro lui-même confirme que ala kama ko tɛ dɛ i bɛ bɔ i b'a défend a bɛ dɔɔnin ci ma aw m'a ye jama bɛ ka bila Idriss la nin wagati in na aw tɛ k'a faamu wa vidéo man bɛɛ bɛ ka bɔ o Idriss fara dengoro la aw m'a faamu sunkalo sera nansɔngɔ ɲini ko don mais an ka segin fitinin dɔrɔn aw ka yɔrɔnin lamɛn k'a tun bɛna fitinin ci dengoro ma sarafo ma ko sarafo ma sɔn a la ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne n'a ma ɲɔgɔn ye a yɛrɛ ye tiɲɛ de ɲini ka tiɲɛ ye a ko ne ka dɔrɔmɛ kelen a t'a fɛ ne ye wariko kuma bɔ n da kɔnɔ don o don ko n bɛ wari ta k'a d'a ma 12 ko don k'a bɛ baara jɔ k'a tɛ wariko kuma yɛrɛ fɛ a fɛ fiyewu ale bɛ tiɲɛ de kɔ a b'a dɔn n ye ɲuman min kɛ Mali kɔnɔ a b'a dɔn n ye fantan minnu dɛmɛ a b'a dɔn n ye dɛsɛbagatɔ minnu dɛmɛ ale a tun bɛ nin bɛɛ kalama jan'a ka don vidéo kɔnɔ k'i bunte a tun bɛ nin bɛɛ kalama a ye vidéo fɔlɔ kɛ a y'i bunte a ye vidéo filanan kɛ a y'i bunte a tun bɛ nin bɛɛ kalama mais an ka taga kɛlɛ de kɛ ko n ka n da ka sunɔgɔ a lamɛn dɛ n'a to a ka kɛlɛ ma n ka n da ka sunɔgɔ i y'a faamu hali kunu n y'a kɛ exprès la n ko n bɛ fɛn dɔ caman ko n y'o kuma fɔ an bɛ ɲɔgɔn to yen ale nana kɛlɛ kɔnɔ parce que ale b'a dɔn n ye maliyɛn den de n ye ko dɔ de kɛ jamana in kɔnɔ ni lebu man kan ale bɛna de pour que k'an sutura donc ne ale ka fɛn fɛn a y'a to yen voilà a y'a to yen pewu voilà a kɔni ye ɲuman kɛ i yɛrɛ ɲuman na a ye ɲuman min kɛ a diyara i ye kojugu fa donna Idriss la foyi ma don Idriss la fɔlɔ Idriss bɛ tila ka yi comme a bɛɛ bɛ sarafo dɔn on a des gens qui sont là pour t'attendre, pour aller à deux semaines, pour démontrer, pour m'ouvrir, bien fait, dans mon bénéfice. Donc, ça faut qu'un vidéo y ait faoula là. Wallah, il est au plan de m'inquiéter. Moi, il y a un message qui m'a dit, mais Ali, les gars, ça va pour la nouille. Ça va pour les gens à moi, nous sommes à la Rohan, il y a un vocal de la Rohan, ça va à mon maman, on a vu de la vie. Ça va pour la nouille, je ne peux plus aller à Rohan. Après, le groupe, nous avons été là, nous avons dit, oh, allez, marcher.
ni mo sangare mo darabe mi je mo fi ni ala daranda tadro mo ma ke beta ni bon sarafo flo ke le fo mena sarafo ka fo ye aga to e flo aga kele ke ka ba merci Maliens au bora sisan ayuka stratégie de munumu lajé. C'est comme par exemple Messalila neni Albert comme Albert de nega homme de terrain neni Albert anga kuma conversation na o conversation ka ta yere sur groupe WhatsApp ou kono o conversation ka ta yere sur en jugu do bolo Maliens o ta do depuis ko ko do be ya aw ni ala cɛ ni bɛ don hakili fɛ bon ni ne sera i b'a dɔn bon comme kunfinw de fana ka c'u ka groupe ninnu kɔnɔna la o de la ne ko n tɛ groupe ko la u taara nin bila u ka M5 groupe kɔnɔ dɔrɔn u bɛɛ ko k'olu ye tiɲɛ ye ko non ko maintenant k'olu ye tiɲɛ ye k'olu ye tiɲɛ ye a y'a jɔ min k'a yɔrɔnin ɲini bani ni sera ka yɔrɔnin ye k'u ye tiɲɛ ye. Ici Krofof voilà o de y'a to Jasarafo yɛrɛ kumana le sauveur du Mali ka suro 23h20 ni ma fili o y'a sɔrɔ ne sunɔgɔra donc ne wulila vocal ka ca donc ne y'a sɔrɔ tuguni yɔrɔ bɛ sɔni makɔrɔni ye. Voilà donc ne nana ni vidéo ye ni fɛnw ye yan donc comme ka bɔ ka kuma ne ta in kun de ye Sarafo ka bɔ ka kuma quoi ja kuma na yan fɛ a ye vocal kelen bila yen donc o vocal o bɛ yen voilà ko mɔgɔw ka sabali ko 21h k'a bɛ ko bɛ connecté k'a bɛ bɔ ka kuma donc ne b'a dɔn bi Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ bi baro wɛrɛ tɛ ni nin tɛ quoi parce que Sarafo ka lagosi o ye dɔw ka miiriya ye Sarafo ka kɛ mɔgɔ denni ye o ye dɔw ka miiriya ye. Donc dɔw ka cɛsiri o ye quoi Sarafo ka kɛ mɔgɔ lankolon ye quoi anw tɛ sɔn cogo si la fo n'an dɛsɛra Sarafo bɛ min kɛ an na a b'o de kɛ mais an tɛ sɔn Sarafo bɛ bɔ k'i jɛya n'a y'a sɔrɔ fɛn tɛ yen nɔ a ka bɔ ka tiɲɛ fɔ diɲɛ k'a dɔn vraiment ko min ye réalité ye quoi sinon ka bɔ ko décoro kɔni tɛ arnaqueur ye wa non o kuma kɔni n tɛ sɔn o kɔni ma ni Sarafo nana a ka fɛn wɛrɛ fɔ an bɛ min faamu vidéo kun ye min ye a k'o jɔnjɔn fɔ an ɲɛna sinon ka bɔ kamalen tɛ arnaque. N terikɛ n bɛna vidéo kun f'i ɲɛna Sarafo ko vidéo kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka dɛnkɔrɔ piéger mais Sarafo ye mun minɛ a tɛ se k'o fɔ aw ye an k'a lamɛn. Sarafo merci beaucoup vraiment dada ka nin vocal bilalen sisan groupe kɔnɔ a y'u nɛn falen ne la tuguni n ko cɛ ninnu nalon ta ka di koyi a y'a lamɛn. Kosɔn ne filɛ ka yɛlɛ sanfɛ a ko k'i kumana Suro parce que Suro ne dara joona voilà ne kuma i ka nin vocal lamɛn sinon ne taara ni vidéo ye le digne de M5 RP ne taara ni vidéo ye yen nɔ donc ka bɔ ka kuma sara mɔgɔw la fana Krofof bɔra ka kuma nin ye donc i ye audio dɔ ci a ma donc a bɔra ka audio in bila donc an y'a lamɛn voilà donc ne yɛrɛ kɔni kun y'a fɔ n ko i ye wari min minɛ sa dekɔrɔbɔlaw i ka taa ka wari d'a ma parce que nin kuma in de bɛ ka fɔ Sarafo parce que an tɛ se ka sɔn quoi donc vraiment i kuma na diyara n ye quoi donc yanni mɔgɔ wɛrɛw an jugu minnu bɛ k'an kɛlɛ yanni olu ka bɔ k'i dɔgɔya k'i da lɛfɛ la fɔlɔ an minnu min ye i dɔ ye an de fɔlɔ b'i da lɛfɛ la voilà u k'a dɔn k'a fɔ ko an ni tɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko in na voilà nin vocal in donc o de y'a to n ye fɛn ninnu bila ka taa yan fɛ quoi donc Sarafo vraiment i yɛrɛ kumana groupe sanfɛ le sauveur du Mali n kun b'i ka vocal in lamɛn quoi sinon ni kun y'a lamɛn fana n kun tɛ fɛn ninnu transférer M5 din sanfɛ quoi parce que a kun de i ka bɔ ka kuma quoi ja i kuma. Maliens aw yɛrɛ y'a ye Idrisi t'a don cogo min na denkɔrɔ ni Sarafo ninnu k'u la n y'o de fɔ aw ɲɛna Idriss ka kɛlɛ a éviter parce que ne ka kɛlɛ tɛ ko n b'i caresser k'i bila n y'o fɔ bɛɛ ɲɛna j'ai dit à tout le monde n ko ni ne ye kɛlɛ daminɛ n bɛ se k'a nɔngiri ka kalo kelen kalo fila hali san kelen kɛ mais a dɔn k'a fɔ ko n bɛ tila ka segin ka na dɛ bilahi wallahi bilahi n bɛna kuma dɔ fɔ aw ɲɛna ne Idriss Martinez Konipo ne delila ka 1200 € bɔ n yɛrɛ kunna wari kɔnɔ pour que ka faux